bi ntɛnɛndo ya kibaruyaw olu bina danfɛ min ye o de ye ka fɔ nin dɔgɔ furancɛ laban ninnu na a kɛra an ko puvalikɛlaw minnu bɛ bi yɛrɛ tɛ koyi a bɛ sanjan caman bɔ u ye marifa ta u yɛrɛw ka laɲini ye fɛn min ye ani kuma minnu bɛ n'u da ani fɛn minnu kɔlɔsira u nɔ kan k'olu b'a fɛ Mali ka kɛ a silamɛ jamana ye o yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu faralen don an faso Mali kan bi k'a fɔ k'u bɛ puvalikɛla ninnu kɛlɛ n'o ye jamana wɛrɛw olu kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali fadugukolo kan hali duniya yɛrɛ a ma gɔn kɛlɛbolo minnu bɛ yen i n'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyanew olu ka kɛlɛcɛw n'a bɛ fɔ o ma ko casque bleu a bamanankan jɛlen ye fɛn min ye sabu olu ye o ye fugulan bulama de b'u kun na n'a a fɔra olu fɛ wali minɛlen don k'a fɔ ko u nakun ye cɛfɔ ani kanbɛn o bɛ se ka lawaleya cogo kura la Mali kɔnɔ kɛlɛ minnu n'o bɛ sen na kabini san 2000 ani san 12 ka se bi ma an faso Mali sigiyɔrɔ minnu bɛ yɔrɔ tɛ o la bi n'a y'a sɔrɔ papalikɛla minnu u y'u nakun fɔ n'o de ye ka Mali karaba wa o tɛ Mali kelen ye koyi lamini jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ Mali i n'a fɔ an faso Mali ni Tilebi cɛ jamana kɔni bɛ yen o ye silamɛ jamana ye mun n'a fɔ ko yala Mali tɛ silamɛ jamana ye wa awɔ Mali ye silamɛ jamana ye sabu Mali silamɛw u ka ca kosɛbɛ nka Mauritanie yɛrɛ de y'a fɔ k'a fɔ olu ye faso min n'o ye alisilamɛ jamana ye République islamique de Mauritanie yala o de y'a to Mauritanie makaranen don wa sabu nin kɛlɛ banbali minnu bɛ nin jamana kofɔlen ninnu dala bi don kelen da kelen ne kɔni ma mɛn nin waati laban ninnu na kan sɛgɛrɛ nin papalikɛla ninnu fɛ nka min y'an faso Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Segu ani Mopti mara o yɔrɔ ninnu olu kɔni olu coronen dɔ bɛ coron cogo min e ko a tɔ kuma min bɛ u da o de ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka kɛ kabilako kɛlɛ ye Mali soldasiw Mali finintigiw bɛ yɔrɔ sa kɛlɛ de bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ papalikɛla ninnu fɛ a bɛ furancɛ janbɔ bi n kɛlɛ minnu bɛ taa ka Mali soldasiw u ka dagaw sɛgɛrɛ dugu donda ni dugu bɔdaw la kungo kɔnɔnaw na hali min ye jamanadenw ye olu yɛrɛw tuma dɔ la wala tuma caman na olu tɛ to yen kunungow sɔrɔ n'o ye karisu ye ka se ntɛnɛ ma an ye kibaruya mɛn ka fɔ min ye hɛrɛmakɔnɔ ye hɛrɛmakɔnɔ ni bɔra Sikaso ka bɔbɔ sira in minɛ kilo 40 ɲɔgɔn hakɛ ni bɔra hɛrɛmakɔnɔ dɔrɔn o ni Burkina Faso cɛ tɛ tɛmɛ kilo 2 fo ka se kilo 3 hakɛ ma ko marifa kunkanw dun bɛ yen Amadu Gindo i t'a lajɛ n'an sera ka an ka seere dɔ ɲini k'o sɔrɔ ale ka ɲɛfɔli k'an ye kuma min fɔra ni tiɲɛ don wala tiɲɛ tɛ bisimila karamɔgɔkɛ i ni ce aba Tarawele anba e sigilen don yɔrɔ jumɛn ne yɛrɛ wa awɔ ne bɛ Hɛrɛmakɔnɔ de e bɛ Hɛrɛmakɔnɔ yɔrɔ jumɛn ye Hɛrɛmakɔnɔ Hɛrɛmakɔnɔ Sikaso an bɛ Fɛnkɔlɔ commune fɛ an ye kibaruya sɔrɔ an de bɛ Bɔbɔsira frontière la aw de bɛ Bɔbɔsira voilà ni bɔra an fɛ dɔrɔn i bɛ taa Kɔlɔkɔ ni Burkina dugu fɔlɔ la o tɛ Bɔbɔ Julaso ye wa voilà c'est ça ko kibaruya dɔ bɛ yen k'a fɔ ko marifatigiw taara bin aw ka sigiyɔrɔ ka kunungo sɔrɔ yala tiɲɛ don wa marifatigiw nana bɛn an ka yɔrɔ kan 2h30 dugu tila su 2h30 awɔ fo ka taa se 4h30 o bɛ ka dugu bɛɛ minɛ o ma poste dɔrɔn attaqué de o ye dugu bɛɛ de minɛ u ye dugu bɛɛ de minɛ Ala y'an kunna da ni kɔni ma tɔɔra u nana na cogo jumɛn u bɔra mini wallahi an mɔgɔkɔrɔba an tɛ se ka n'u na cogo la an kɔni wulila dɔrɔn ka bɛn marifakan de ma marifakan parce que u tilenna ka bɔ Sikaso sira goudron de fɛ u tilenna ka don o y'a daminɛ Piazi la ka na douane fɛ awɔ mobili minnu bɛ douane na a y'olu jeni ka douane mobili jeni mobili joli douane ka mobili jeni mobili hakɛ min don i ma o dɔn jɔnjɔn na vraiment ma se ka douane ta dalon mais gendarme na komi ne bɛ kɛ gendarme na de ka caya awɔ u ye fila jeni ka fila jeni u ye fila tiɲɛ ka sɔrɔ ka tasuma don fila la c'est ça mais min jenna douane na vraiment o ka ca dɔɔni ka tila ka tasuma don douane bureau la mais Ala y'an kunnaja ni kɔni ma tɔɔra chauffeur dɔ de bolila ale jatigɛtɔ taara bɔ ka da ale sara mais an y'a yɛlɛma cogo bɛɛ kisɛ da t'a la n ko ma yɔrɔ min faamu Mali soldasiw olu ka
daga dɔ tɛ Sikaso wa? U ka daga dɔ Sikaso. Yala o ko kɛra cogo di k'olu to yen? Wala renfort bɛ se yan tuma min na o y'a sɔrɔ ninnu tila o taara o. Renfort bɛ ka dugu fa sisan. Awɔ. Dugu ɲama lɔra an bɛɛ bɔra sisan Sisow kɔnɔ. Awɔ. Ne yɛrɛ taara gendarme lajɛ n taara douane lajɛ. Awɔ. Renfort kɔni bɛ ka dugu fan bɛɛ minɛ an bɛɛ hakili sigilen don sisan. Mais n bɛ min fɔ faamaw ɲɛna an ka renfort a ka suma. Magwɛ. Parce que ye ninnu ye cogo min na ni Mali ma yɛlɛma bolo kura wɛrɛ ta fiyewu o bɛ Mali o b'a mako sa. Ça fait ni kɛlɛ binna yɔrɔ min kan maa minnu kɛlɛcɛ minnu kan ka taa olu magwɛ olu sina ka suma. U ka suma. U ka suma. Parce que kɛlɛ bɛ an ka sisan 2 heures du matin. Aw yɛrɛ ni Sikaso ye kilo o tuma aw ni Sikaso cɛ ka jan wa? An ni Sikaso ye kilo 40. Kilo 40. Aw ni Sikaso cɛ ye kilo 40 ye. An ni Sikaso cɛ ye kilo 40. N ko goudron b'a la. Wa goudron na sira ka ɲi yɛrɛ de. A sira ka ɲi. A sira ka ɲi. An yɛrɛ tun fɛ an yɛrɛ fɛ renfort man ka tɛmɛ l'heure 1 kan o kan ka don yan. O cɛ ka bɔ Sikaso kɔni. Mais ni renfort l'heure 2 ni kɔ kɛ dɔrɔn ninnu ta yɔrɔ tɛ dɔn. O cɛ. Parce que o bɛ moto la de o tɛ mobile la o. O tun bɛ moto de. O kelen hakɛ min b'an fɛ yan mais o bɛ yɔrɔ min sisan hali o tɛ taa yɔrɔ jan o bɛ fara don o bɛ don tukuru kɔnɔ ka dogo dɔrɔn ka tile ba ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka ninnu ye donso b'o ye o bɛ misi gɛlɛn tɛ sɔrɔdasiw t'o ye o. Awɔ. Parce que olu bɛ mobile la o bɛ n'o ye cogo di. O cɛ. Hɛrɛmakɔnɔ de tɛ danger Mali ani Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. Nka n'i bɔra Hɛrɛmakɔnɔ dugu kɔnɔ Burkina kaw ka finitigiw bɛ fan min fɛ o ka jan kosɛbɛ yan. O man jan ka bɔ yan ka taa Burkina finitigiw fɛ o kilo 3 ye. Kilo 3. Nka aw ma mɛn n'a y'a sɔrɔ u ye kɛlɛ ta ka Burkina sɛgɛrɛ dɛ. An ma Burkina ta kunnafoni sɔrɔ fɔlɔ an bɛna ɲininkali k'o la sisan an b'o kunnafoni sɔrɔ. Aw bɛ ɲininkali k'o la. Mɔgɔ ma jugu. Komi an bɛ yala na k'a lajɛ n bɛ dugu kɔnɔ k'a lajɛ ni ma tɔɔra. Wa n b'a fɛ k'o kunnafoni ɲini an bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ parce que anw ni Burkina dolo kilo 3 dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Kilo 3 de b'aw ni Burkina cɛ. U ye mugu cili min kɛ i y'a jira k'a fɔ u ye bolifɛnw ɲini. Mugu cira an ka sɔrɔdasiw an ka kɛlɛcɛw tun tɛ yen wa? Mugu bɛ ci tuma min na o y'a sɔrɔ an ka kɛlɛcɛw ma se yan fɔlɔ. An ka finitigi jumɛn tun bɛ yen? Gendarme tun bɛ yen? Gendarme bɛ yan polisi bɛ yan douane bɛ yan. Olu ni u kɛlɛla de wa ninnu kɔni ye mugu ci dɔrɔn ka taa? N bɛ min fɔ olu tɛ se ka ninnu kunbɛn mun b'an fɛ u fanga u tɛ se ka ninnu kunbɛn. U tɛ se k'u kunbɛn. N'o tun ko k'o kunbɛn dɔrɔn ni tun bɛ bɔ mais renfort nani sisan sa. Awɔ. Vraiment an hakili sigira. Mais n bɛ min fɔ. Bi ntɛnɛndonya in na ɲɛfɔli kɛ u b'a mɛn i b'a fɛ ka min fɔ u ye a f'u ye. U ka fɛɛrɛ kɛ u ka ko in minɛ sɛbɛra. Parce que Mali an tamanin don kojugu. Ni kɛlɛ ma bin yɔrɔ kan olu ta yɔrɔ dɛmɛ. Bon ni kɛlɛ nana bin yɔrɔ kan ka tiɲɛli kɛ ka ban ka boli ka taa a bɛ na dɛmɛ o y'a sɔrɔ a kɛra tiɲɛli ye o. N'o tɛ o ye siɲɛ 2 bɔ o b'an sɔn k'olu bɛna Hɛrɛmakɔnɔ nɔfɛ o y'a fɔ siɲɛ 2. Nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ kuma fɔlen u y'a fɔ a bɛ. Kuma fɔ faama bɛɛ y'a mɛn. Nka labɛn ma kɛ. U tilara k'a fɔ tun faama bɛɛ y'a mɛn ko olu mako bɛ Hɛrɛmakɔnɔ na u bɛna attaquer. Ɲɔgɔn tuma tun kan ka sɔrɔ renfort pɛrɛnni bɛ ka bila an fɛ Hɛrɛmakɔnɔ yan o. O cɛ. Bɛɛ kan ka taa to Sikaso dugu kɔnɔ. O cɛ. Vraiment ko n'o yɔrɔ la o bɛ diya n ye dɛ. N tɛ n'an tora nin cogo ma ten o bɛ Mali mako sa dɛ. Tarawele n bɛ n'o yɛrɛ de fɔ n'a ye ni cɛ ni baraji. I b'i cɛsiri kosɛbɛ ni sini tarata ni kibaru jɔnjɔnw sɔrɔla i ka sɛgɛsɛgɛli la. I bɛ wele bila an ma. N y'a mɛn n'Ala sɔnna. I ni cɛsiri. N'Ala sɔnna. I ni faso jɔ. Nba an ye Hɛrɛmakɔnɔ ka dɔ fana sɔrɔ kungo min bɛ yen n'u k'a ma ko Zumayiri ko papalikɛla ninnu k'u bɛ o kungo kɔnɔ ye ale ko k'ale ye donso ye ko ale y'u ye wa nin jigilatigɛ in a ka bon kosɛbɛ sabu Hɛrɛmakɔnɔ ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 3 kan olu ka kɛlɛcɛw tun b'o yɔrɔ la ko ma se Burkina sɔrɔdasiw Burkinakaw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ danger la k'u ma se olu ma Amadu Gindo k'i ye maakɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ min bɛ Hɛrɛmakɔnɔ a lajɛ n'an sera k'o fana sɔrɔ an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Suro a kɛra dugutila waati ko a kɛra dugutila waati ko mɔgɔ dɔw taara Hɛrɛmakɔnɔ dugu daminɛ dugutila tɛ dɛ 2 heures don 2 heures a kɛra 2 heures de a kɛra 2 heures de kosɛbɛ 2 heures du matin e ye dugu sigibaa dɔ ye yala i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye an ka faamuyali kɛ ninnu nana na cogo min na u ye tiɲɛni minnu kɛ yala u bɛ yen hali bi wa an ka jamana finitigiw bɛ yen wa ne bɛ se ka fɛn min fɔ ne kɔni ye misiri welela de ye misiri welela de bon 2 heures kuma u nana kun ka ɲɛ daminɛ ni y'o mɛn ne kɔni tila ka deliki ta ka wiridi daminɛ olu bɛ cirili cɛ nɔ fo ka na se 4 heures ma ne sinna ka taa misiri la ne taara lajɛni kɛ lajɛni kelen ni o ban min kɛ ne mobile n'u fana soldati mobile n'u fana bɔra Sikaso yen
mobile nani usubira nyo to kana ni tinla ka bo ko fle ni tinla ka ata na la ka tugudi ko fe na filevera yi unanadu an solle ka pa na den fle yer tuguni o temana mi siri dala kanyesi kongoro obi munumura yenu o temelen ko fe na tu ni tinla ka ta te sira dala cheni kere yoro mina tara aleje ala sa an kere be mo minu ko ma toroi an kere be mo minu ma ko lu ma toroi tabla an di jorda na ko donya ni ani tuje ni be bari bari ta an kele bara ta ba ru to bina de ubulla abi diga tege tabu ni mo ko yi jampo ko ni ma toro ba bi ka po ubulla de o kele ni tara mu du ga ble e mobile mini ke yere mobile ta fila ko ni mobile joli an fila ko ni kena poko an tege la to ti o ye joni nga mobile uye kenan ti ka ti to tabi nyayi moto ani kurla moto abi donya kurla moto tansla gendarmerie kurla uye tasma de do ala ka jeni ke weta ko re kise de ki yoro bero kise de ci yorobe kise de ki ota data yoro do jenna yawo bo do yi so kana fanto so to kitini do pre jenna bo ne bo do yi ko pe ne plate dunando na mate apparente avec to feri ale ko ni bana ma famu ale sara mo kele o sara so fer de wa apparente wa mado yanka tunte munde ya faga mun kera sabuye nya fle kena ne ko ma ke no ko ni yala e ma kise no yala ya tige de ya fa wa fevere ya fa te ale ko o te melen ko fe ni plana ku parante kire fana dale ko be ti ko mangan kera te ali bi bula ko lu nana ku tinegala akun tigera yoro dola ni u fana yi a canga ni ma te politila ka pla do kere wa amate ni ma te nga mangan ko kere fana ani zanamiri kiri ko kere ni yoro pe nga ni ma te ni dana duwana ni duwan de katro ne tan ro yawo ni yo sisan namu ebe yoro me na foko sisan yala mali soldats yu nana herema kono be herema kono wa obe ukachawa ukacha sisan kwende ukacha ne ya me ka fo mo nunu kumata kuba kwa ngokona ne yoro ulai sabu anye donzo do nyini ngale ko kwale ye uye kube kungo kono takedi ko minu ndara damineli ke ko be akwa kungo yoro do ulai imo kiwari amede obe kungo kono na yewa wala utara de akere ni ka du kono ni ko kera mako du poli do bolla ka du tinko na ka jiu to kama do na na yere ko de bola di mo ina na tira du poli kore re mabulle wallahi ni mabulle le taram kire mo ga re bi ta ko ni nga ko tela ta du bolo ko dalu tene bolo ala de bini bolo ala wallahi ala be bolo ni limane ta ka ta le ni ibe segeli ibe do fra segeli ka misiri taba de be mo to bila de ma la jente na ma teni ta o ma se misiri ma koni o ma se o ko mun na ka tema encore o mun na ko dala na ma do misiri kono ayi sisa yani tile gwani che ni kibaro ya kura min soro ibala dunya insha Allah ala kani la kana ya Allah sunami insha Allah ni Allah sun amal mom ni tunyi kibaru ya jonjon tilimunu nanyo soro bi danando ya sumada juna ife ni ala ye shinin don kibaru jirana ambisika preparatike wera usoro angoni ya meka fo mali soldasi ukoni ambe yoroni mine inafu kosi sanku be herema kono yere kasuru Burkina kaula katime sigaso yere kan sabu herema kono ni sigaso chebeta kilo binani hakela ye bajangara isa bajangara mali solasiu anga ke mali finindigu abe fo minu mako détachement ni escadron de la gendarmerie biye marsi kalo tle foloy nga kalo temane no ye février kalo yi kumo sara kunungo de kari o tle mugani ndurushu kase tle mugani woroma mgomnu ne olutara ni yoro kofale nunu damine ube jate ma tankulu chamane nunu nana moto ula ane bolifew utara gendarme ka kelebolo mimbe nabi fama ko escadron de la gendarmerie utara ulu damine o yoro be dugu de bodala ne isra kumbe yoro yi o yoro koloshilen tundo mali lakana feretike bawfe utunga chaya yere hakefe anu ka jamfa fanga boyani mi mali gendarme ye angoni kibaruya koni nzoro kafoko uye nununga kelebe ko muguchi fanga bonyana kosobe uye muguchi lere chamani ako nga munu ye damineli kebabu ye ulaba
u ye kɛlɛ jigin ka taa k'u taara ni bolifɛn saba ye u taara ni marifaw ye u taara ni marifakisɛw ye ni a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ ninnu ka kɛlɛ kun ye diinako ye n y'a jira u la k'a fɔ Mouritanikaw olu sera k'u ta ɲɛ sɔrɔ o de la sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon bi nɛnɛdonya na sɛbɛn in a ɲɛfɔra 6nan kan ko min ye Burkina Faso ye ko diɲɛna ka jihadisi dɔw bila o ko nin wale a tun kan ka hakili ɲuman di Mali yɛrɛ fana ma o fana ka ɲɔgɔnna si kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Iyad Agali nɔfɛmɔgɔw ye président Burkina bɛ n'o ye Roch Marc Christian Kabore ye ko a sera ka baara ɲuman kɛ ko a ye wale dɔ kɛ min bɛ bɛnɲɔgɔnya ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'olu kɛn bɛ ka Burkina fana daminɛ olu yɛrɛw ka jamana yɛrɛ fanga lakana bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Agence nationale de renseignement et la sécurité d'État ko ni a tun y'a sɔrɔ Burkinakaw ye ɲɛ min sɔrɔ k'a lajɛ ka papalikɛla ninnu unu ka ɲɛmɔgɔw ni Burkina fanga ɲɛmɔgɔw ka sigi cogo min u bɛ se ka lafiya dɔ di nin kibaruya in ala perefereya tigɛ dira siɲɛ fɔlɔ ye ko Mali dun bɛɛ sigi bɛ ka Mali makɔnɔ kun kelen pe jumɛn na Mali tɛ se ka nin ɲɔgɔnna si kɛ kabini sɔrɔdasi ninnu ye fanga ta minnu bɛ yen n'a yera k'a fɔ Mali gɛlɛya in a janfa kolokolokɛbaa ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu u lakodɔnnen don wala mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen minnu limaniyalen don k'a fɔ janfa kolokololen don ko Mali bana Faransi ye Mali karabali min kɛ ka kuma ɲɔgɔnya sigi ni marifatigi ninnu ye ko Mali ma sɔn ka sababu kɛ Faransi ka karabali ye kabila o waati hali bandaw ta de Faransi ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma minnu kɛ yala o ye yɛlɛma don ko la o ma yɛlɛma don ko la wa ko mɔgɔ si t'o ɲɛdɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ani Faransi fanga ɲɛmɔgɔw a kɛra ka fɔ olu yɛrɛw ka di kasi hakɛ min ma hali o diya tun tɛ Ibrahim Boubacar Keïta ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ sabu Emmanuel Macron yɛrɛ da de y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ko a y'i sulu sala a tora siga la fɛn caman sabu kɛbaliya ko Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ ka sulu salali o ko nin wale ɲuman dɔn baliya ye a kɛra i n'a fɔ Salif Keïta n'ale ye dɔnkilidala ye ale yɛrɛ kangari tun da Ibrahim Boubacar Keïta ye ko n'a y'i yɛrɛ to Faransi jamana fanga marabaw bolo ko o n'a sabu kɛ a ye min b'a to a ka fanga na tiɲɛ min ye Burkina Faso ye u k'u b'a ɲini marifatigi ninnu fɛ kɛlɛɲɔgɔnya mugu ci ka jɔ ni ɲɔgɔn cɛ hali Soumaïla Cissé n'ale fatura bi ale fana minɛli min kɛra a kan k'a to Mali fanga ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili jagabɔ kosɛbɛ Nouvel Horizon ale y'a jira k'a fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ n'i ye takurun tasuma donnen Mali kɔnɔ a waati o y'a sɔrɔ Blaise Compaoré de tun bɛ fanga na Burkina Faso a ye nin hakili ɲumanya min kɛ nin tɛ kumasuli baara ye fiyewu min ye président Roch Christian Kabore ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya sigi ani papalikɛla ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Iyad Agali ye ani u nɔfɛmɔgɔw yala Mali bi sɔn bi ka kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ wa yala Mali fanga ɲɛmɔgɔw olu bi sɔn ka hakili ɲumanw sɔrɔ wa min b'a to hakilisigi ani cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka nɔgɔya Mali ani marifatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in pereperelatigɛ dira ka jira k'a fɔ ko Iyad Agali n'a nɔfɛmɔgɔw olu ni Burkina Faso fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ kumaɲɔgɔnya na ko Burkina Faso fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye u ka maa minɛlen dɔw bila mɔgɔ kelen minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko GCM n'o ye Iyad Agali ye olu de y'a jira k'a fɔ ko Bandiagara o gendarmerie o kɛlɛli min kɛra ni a kasara fanga bonyana kosɛbɛ sabu mɔgɔ minnu kasara la a la o bɛ taa fo mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko k'u ye bolifɛn saba minɛ ninnu minnu ko olu ka kɛlɛ ye jigiya ka don silamɛya ani silamɛw jigiya kɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans nin ye marifatigiw ye olu de y'a jira sabu ye jabɔ k'a fɔ ko olu de ye Bandiagara gosi ni mugu ye u ye ja dɔw bɔ ka jira k'a fɔ mobili saba b'u bolo kɛlɛminɛnw fana caman minɛn'u fɛ ani marifakisɛw u ye olu minɛ sɔrɔdasi ani gendarme kan kɔnɔna na olu yɛrɛw ka fɔ cogo la k'a fɔ k'u ye Mali gendarme minnu faga k'o ye maa 5 ye nka kunnafoni dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko minnu fara o senfɛ a bɛ bɔ maa 8 ka taa maa 9 Dana Masagu ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ k'olu ye mangwɛn ta ka Mali sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ
kosɛbɛ nin kɛlɛ minnu tigɛra u la ko ni sariya ma labato n'o ye asilamɛ sariya ye k'u tɛ kɛlɛ bila fiyewu. Amadu Kufa u ka kɛlɛbolo de don min na ale ɲɛmɔgɔya bondaso sigilen don Masina. O Amadu Kufa ale yadaga ye ale ye u ka kɔrɔsigi ye. Olu de y'a jira k'a fɔ ko gendarmew ka kɛlɛbolo min bɛ Banjagara k'olu de taara kɛlɛ. Hali ni ye kɛlɛ cogo yɛrɛ lajɛ ka taa bi mɔgɔ kan tuma min na a jantolen tɛ valikɛla ninnu k'u ye mbu gan an ka jamana gendarmew na kosɛbɛ. Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ olu ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ la ko a kɛra a dɔgɔyalen ye u b'a fɔ min ma ko OB. OB de ye gwɛlɛ min i bɛ sigilen to yɔrɔ jan i bɛ gosili kɛ i b'a fɛ a ka taa bin yɔrɔ min a bɛ taa bin ye. K'u y'a daminɛ kabili nɛgɛ ɲɛ 21 waati u ye miniti 30 kɛ gosili la. Kibaruyaw yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko u ye cakɛbondaso dɔw yɔrɔ dɔw jeni wa u ye minɛn dɔw fana jeni. U ye yɔrɔ sebaya sɔrɔ waati min k'u ye kɛlɛminɛn dɔw ta ka taa n'a ye. O ye picote 3 ye ani marifaw caman ani marifakisɛw caman. Ja minnu kɔni bɔra n'anw ɲɛ dara ja ninnu kan u ye ɲɛfɔli kɛ. Olu yɛrɛ minnu ko ten ko olu ye silamɛya ani a silamɛw ani silamɛya jigi ye. Ko jaabi don jaabi min Mali kɔni bɛ nazaraw de bolo bi. Mali tɛ bolo ni a silamɛya hakɛw ye. Ko tuma min na kɛlɛ in bɛ sen na ko danama sugu donsow k'a fɔra k'a fɔ k'olu de magwɛn ta ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ. Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nin kɛlɛtigɛ minnu taara ka Banjagara gendarme minnu bɛ yen ko Mali sɔrɔlasiw k'u ye layidu ta k'a fɔ nin ko in tɛna se ka bila ten. O kibaruya in fɔra min fɛ o ye gendarmew ka ɲɛmɔgɔba min n'o kɛra tafɛn ye n'o ye colonel major Sambu Menkoro ye Jakite ye sibiri tɛmɛnen. Wa nin yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi Mali sɔrɔlasiw u ka dagaw ka gosi a yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na. Danamasagu an ye u ka seereya dɔw sɔrɔ ka bɔ an radio cakɛɲɔgɔn min bɛ Banjagara. Olu ye min fɔ a ko la o filɛ nin. Assalamualaikum awayiri Banjagara. Na a fɔra ko Seydou Nantume jama la kɔni caman b'a dɔn. Ayiwa ko Banjagara ko dɔ kɛra ka se fo bi ma. Ko a ta kɛra gendarmerie kan na. Wala ka daminɛ o daminɛ waati ka na fo bi n'i bɛ se ka information d'an ma ka walawalani kɛ. Kabo tigale yanni n ka kuma daminɛ malien bɛɛ fo jamanaden ɲuman bɛɛ n b'a fo dan de foli o bɛɛ bɛ ka i lamɛn. Taki kɛra donso bɔra donso jɔyɔrɔ yera 21h à 22h. Ka daminɛ 21h ka se 22h. Kɛra ko an ni wulu kun ma jan an kun bɛ côté dɔ na mankan bɛ ka wuli an ye capitaine wele ko capitaine ma ko mɔfɛ mankan bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn de don. A ko k'ale t'a dɔn mankan bɛ ka bɔ mais k'ale t'a dɔn ale bɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ ale tɛ u kan na. Ala y'a kɛ mankan cara an fana an dodo minnu bɛ Banjagara an wulila an taara an ye pont tigɛ mankan bɛ ka kɛ o sɔrɔ mɔgɔ jugu ninnu o nana gendarmerie attaque o ka poste 3 de bɛ yen ka poste 3 bɛɛ o y'a attaque ɲɔgɔn fɛ. Poste 3 k'a attaque ɲɔgɔn fɛ tila de wa ou bien u bɛ bɔ kelen na ka taa kelen na ka taa kelen na. O ye o tila dɔw bɛ ka mugu ci dɔw bɛ ka minɛn cɛ. O ye taa mun ta tɛmɛ 20 minutes kan Ala y'a kɛ an sera an selen mɔgɔ tɛ yen o ko mɔgɔ 100 kɔ de tun bɛ kan na an selen mɔgɔ tɛ yen an kɔni an se ye mun ye an y'a bon surasi 3 u bɛ ka boli an ye wulu kunbɛn an taara u bɛ ka boli fɛn na u bɛ ka boli an ye wulu kunbɛn kɔda la k'an yɛrɛ na kɔ bɛ quoi mɔgɔ 3 mɔgɔ 1 ye capitaine de an ko wulu ma u bɛ boli ka taa min wulu ko ka mɔgɔ bɛɛ yɛrɛkɛra wulu yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ de ɲini an ko boli t'a ɲɛ ye an bɛ baara de kɛ de an ye wulu lajɔ an tagamana an ye kɔ tigɛ an sera o ka kan fɔlɔ na mobili n'an de kun bɛ o taara ni mobili 3 ye ka kan 1 jeni o taara ni 3 ye ka 1 jeni o taara ni 3 ye ka 1 jeni o ka bureau bɛɛ o y'a jeni o ka bureau bɛɛ jenina o ye bureau bɛɛ jeni marifo minnu bɛ bureau kɔnɔ kisɛ minnu bɛ bureau kɔnɔ o y'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye an sera poste 2 na da de a datugulen don o ma se ka don o ye worokɛti pili da la Ala y'a kɛ da ma kari o ma se ka don poste 3 na an donso sera ani sɔrɔdasi 3 donso de sera o ɲɛ an donso selen an ye su ɲini yanni an ka se poste ma goudron na su fila de yera an ye o su ta ka bila goudron sanfɛ an donna kuru kɔnɔ an bɛɛ su de an ye commissaire mɔgɔ wele commissaire mɔgɔ ma u bɛ jija ka na sɔrɔdasiw banana sɔrɔdasi taara mɔgɔ tɛ yen o ka mobili ta ka na su ni ani banabaatɔ ninnu ta Ala y'a kɛ olu fana o bolila ka na sun ta u ko an ma ko mɔgɔ bɛɛ taara o ma janya mɛ o bɛɛ taara o taara ni mobili ni ani morifɔ ninnu ye mɛ su ninnu kɔni bɛ yen an ko ka jija ka na sun ta jaja sɔrɔdasi dɔw tun bɛ kungo kɔnɔ u kun yɛrɛkɛlen don capitaine ko an ma ko
o yɛrɛgɛlen don capitaine ko an ma ko an ka mɔgɔ ma dafa ko an ka jija ka ale dɛmɛ n'o tɛ se tɛ ale ye daba tɛ ale ye ala y'a kɛ an fana an sen min an y'a kɛ an y'a ɲini direct an ye su 8 ani blessé 5 direct an ye mun ye su 8 ani blessé 5 an taara n'o ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso ni commissaire mɔgɔ polisiw an ye sɔrɔdasi mun ɲini kungo kɔnɔ ka bɔ n'a ye olu de taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o tilela ka na an ye su 1 ye tuguni su 9 su ni banabagatɔ bɛɛ taalen mobili pinɛ min sɔgɔra o mobili ni u ka morfɔ min tora ni o ka kɔnturubali ninnu an ye o cɛ ka don mobili kɔnɔ an y'a kolonkala ka nana fo tandra commissaire da la an ko sɔrɔdasiw ma an bɛ sira ɲini 3 heures sera o ko an ma 3 heures dimanche o ko an ma sabali ko an ka jija ka wulu dɛmɛ ko bi u bɛ yɔrɔ min na u hakili sigilen tɛ an ka jija ka wulu dɛmɛ dugu ka jɛ cogo min na an fana an ma ban an ye wulu dɛmɛ an sigira sɔgɔma fana an de taara fɔlɔ an ye fatiri kɛ o ko ka mɔgɔ ma dafa an ye fatiri kɛ o ka pɔsi ɲɛfɛ kɔti dɔ bɛ yen o kun ye mobili kelen to yen kɔti sanfɛ o kun bɛ ka taa n'a ye muguci gana o ye mobili to yen kɔti sanfɛ o fana sɔgɔma ne ye capitaine yɛrɛ ne ko capitaine ayiwa aw bɛ ka commissaire da la mɛ an ye bɔra fatiri la an ye aw ka mobili kelen ye kɔti sanfɛ mɛ mobili sen bɛɛ cilen don ko a ka na ta o kɔfɛ fiwari mɔgɔ 7 heures sera mɔgɔ bɔra sewari ka na mobili 42 sɔrɔdasiw mobili 42 o nana mun kɛ an ye sira di wulu ma an kɔni yɔrɔ to wulu bolo an ko capitaine ma an bɛ sira ɲini fɛ i ka mɔgɔ nana an bɛ taa yɔrɔ na capitaine jɔlen a ka sira ko an ye ko mun kɛ ko maa tɛ se ka an sara ko an ye baara min kɛ maa tɛ se ka an sara an ko an bɛ sira ɲini ale fɛ a ye sira di an ma an nana an ka kan na o de. An balimaw n'i y'a ye dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen anw da tun ma se a ma n'o ye Général Amadu Aya Sanogo a ka kiri o sabu sɔrɔla fɛn min fɛ an ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ k'a fɔ ko tuma dɔ la kiri min ni a tun bolodara alamisa tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 25 ma k'u na a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u bɛ taa ɲɔgɔn ye nka u b'a bila waati wɛrɛ la o sigana kuma min tun fɔra a pereperelatigɛ dira kiri welela alamisa tɛmɛnen u y'a bila ka taa fo mars kalo tile 11 na o kibaruya in lasera o alamisa donya kelen o kɛra Mali kiri bulon min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko cour d'assises o cour d'assises ni ko gwɛlɛnw ani kojuguba minnu n'olu kɛra faso kɔnɔ olu de bɛ o kiri sigi ɲinɛ ta kɔni n'o ye san 2000 ni san 21 ye a sigira anw fɛ Bamakɔ yan hali n'a y'a sɔrɔ kibaruya jɔnjɔn ma di kun min y'a to u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila ka taa mars kalo tile 11 nata in na mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Aya n'a nɔfɛmɔgɔw ye olu lafasaba dɔ n'o ye Cheikh Umar Kunare ale ko tuma dɔ la n'i y'a ye k'a fɔ kiri min n'a sigira alamisa tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 25 tɛmɛnen ma ko a sabu tɛ foyi ye kɔsa in na ko minnu bɛ yen n'olu ye kiritigɛbaw ye o kiritigɛba ninnu jamana yɛrɛ kiribulon olu ka lajɛ kuluba n'a bɛ fɔ a ma ko magistrature o de ye sariyatigi kiri nɔbɔbɔ ni kiritigɛlaw olu bɛɛ lajɛlen faralen don kuluba min na n'a bɛ fɔ a ma ko magistrature ko mɔgɔ dɔw o kiritigɛba dɔw bɔr'u nɔ na u bɔra u ka baara kɛ u tun bɛ baara kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na k'u bɔr'u la ka t'u bila baara kɛ yɔrɔ kuraw la a bɛ fɔ o ma ko mutation karamɔgɔ Cheikh Umar Kunare n'ale ye journalidɔnba ye a ko na o bɛɛ n'a ta ale yɛrɛ kɔni Cheikh Umar Kunare ale bɛ mɔgɔ minnu journali don k'a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu minnu n'olu nɔmɛlɛlen tun don k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiritigɛyɔrɔ kɔni na bɛɛ a bɛ se ka kɛ min ye kiritigɛla ye n'olu ye kiritigɛbaw ye bi donko fɔlen a bɛ se ka kɛ sini sɔgɔmada fɛ ko a na fɔ olu ye k'u bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ko u tɛ yen tuguni ko k'u bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ n'a dun fɔra k'a fɔ e tun bɛ kiritigɛyɔrɔ min na ko e bɔra o kiritigɛyɔrɔ la yamaruya foyi t'e bolo e k'a fɔ ko i tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na ko min tun bolo dalen don ne tun y'o o kiri jujɔnba ye o kiritigɛba ne tun kan ka k'o ye o tuma k'e tɛna se ka ye o kiri tigɛli dunankun kan tuguni e tɛna se ka kɛ o kiritigɛba dɔ ye tuguni fo e nɔnabila de ka sɔrɔ o nɔnabila o sɔrɔli sa o de tɛ ko nɔgɔ ye o de bɛ k'u bɛɛ lajɛlen biri sa wa tuma dɔ la k'o de y'a to a ye se ka kɛ hali minnu yɛrɛw bɛ yen n'olu kan ka kɛ kiritigɛlaw ye a ye se ka kɛ nin waati nata wala waati laban ninnu na olu yɛrɛw fana na se ka bɔ yen o n'a ɲɔgɔnna si de y'a to min ye kiritigɛbaw ye k'u ye nin ko in bila ka taa fo mars kalo tile 11 n'o ye kalo min jɔra bi n'o ye mars kalo ye o tile 11 nata nka minnu yɛrɛw bɛ yen
n'olu somɔgɔw olu de fagara o somɔgɔw o si tun tɛ yen a bɛ fɔ minnu ma ko bere rouge olu si tun tɛ kiritigɛyɔrɔ kɛnɛ kan alamisa tɛmɛnen o ko nin kibaruya in perepelatigɛ dira u yɛrɛ ka kuluba maa dɔ fɛ n'o ye Ismaila Fane ye ale de ye u ka dantigɛlikɛla ye o siratigɛ de la sa ko maa tɔɲɔni ninnu somɔgɔw ko olu olu y'u ka ko ta k'a di u yɛrɛ lafasabaw ma olu ka sɛbɛnko u ka kiriko bɛɛ u yɛrɛ lafasaba minnu bolo ko olu y'u ka ko bɛɛ lajɛlen u y'u wakulu kɛ olu ye min ye Ismaila Fane ye ale kɔni ko ale jigilama tigɛ nin ko in bɛ se ka fori cogo ɲuman minnu na o kunnafoni minnu n'o bɛ tali kɛ olu minnu ni u somɔgɔw fagara k'a fɔ ko nafolo labila la olu ye wa tiɲɛni jugu minnu y'u sɔrɔ u ko lasegin kɛ nafolo ye u ka lamɛnli kɛ n'o nafolo ye n'a bɛ f'o ma ko indemnisation ale y'a jira k'a fɔ olu ye o kuma bɛɛ ye nkalon ye k'a fɔ ko nafolo kelen sɔrɔla olu fɛ ka sabu kɛ u somɔgɔ minnu n'o ye sɔrɔlasi fugulan bilemantigiw ye ko olu fagara olu minnu fagara ko olu ye nafolo dɔ sɔrɔ olu nisɔngɔ ye wa ko tɛ tiɲɛ ye sabu dɔw taara fɔ k'a fɔ 40,000 fo ka se 60,000 hakɛ ma kibaruya in kɔni ye ɲaamɛ a ye jamana labɔ ko pekini ma di olu ma min dun ye Général Amadu Aya Sanogo ye k'a ka kiri dɔgɔda k'a sigi k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu a san 5 ye ɲinɛ o tun y'a dɔgɔda san 2000 ni san 16 u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye o sabu tun tɛ fɔ ye k'a fɔ ko a fɔra ko mɔgɔ minnu fagara o mɔgɔ minnu n'a fɔra k'a fɔ o fugulan bilemantigi maa 21 minnu n'olu tun fagara o yala jati a fɔra ko minnu fagara olu don wa o sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ yen a bɛ fɔ de ma ko rapport d'expertise kɛra ninnu su kan o ko o de senfɛ sa baaraw ma kɛ ni jɛlenya ye o de kɔfɛ sa a tun fɔra ka kiri k'a bila k'a dɔgɔda ka kiri tigɛ ko k'a latigɛ u y'a dɔgɔdali min kɛ siɲɛ caman n'o ye Amadu Aya Sanogo ani maa minnu farali ɲɔgɔn kan u y'a dɔgɔda siɲɛ caman k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o de nana wolo san 2000 ni san 20 k'a fɔ a y'a n'a a nɔfɛ mɔgɔ tɔ minnu minɛna k'u ka taa so yanni kiri in bɛ sigi jɔnjɔnyana don min ye Général Aya Sanogo ye ale ni maa 12 wɛrɛ bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen o ye sɔrɔlasi fugulan bingananamatigi ninnu u b'a fɔ min ma ko bere vert olu kɔni tun minɛna k'a fɔ k'u ye fugulan bilemantigi a bɛ fɔ minnu ma ko commando k'u ye 21 k'o fagara ka taa olu foroba sudon Kati Bamakɔ kɛrɛfɛ tuma min na olu yɛrɛw tun ye fanga firi ko fugulan bilemantigi ninnu olu dunna janfa la k'a fɔ u bɛ taa Aya ninnu ka fanga in feere ko minnu y'a kɛbaa ye ninnu caman tun ye Amadu Aya Sanogo masurunyamɔgɔw ye kiri in dɔgɔdali kura min bilara nin kalo in n'o ye masikalo tile 11 nata ye bɛɛ b'a kalama k'a fɔ sɔrɔlasiw ye fanga paru tuguni o kɛra Ibrahim Bokar Keita ka fanga paruni san 2000 ni san 20 hakilila jiginna o Amadu Aya Sanogo n'a nɔfɛ mɔgɔw olu de ye Amadu Tumani Ture ka fanga in paru fanga in minɛlen kɔfɛ o de tun kɛra sabu ye ka Ibrahim Bokar Keita sigi fanga na san 2000 ani san 13 Amadu Aya Sanogo tuma min na u ye fanga ta ale yɛrɛ tun ye dantigɛli gwɛlɛnw caman fɔ a waati o dantigɛli ninnu baara minnu tun bɛna kɛ olu fɛ Aya ninnu ye furancɛ min kɛ fanga na a don ko fɔlen anw tun bɛ Kati u ye kunnafonilasela weleli min kɛ o senfɛ Amadu Aya Sanogo a tun ye dantigɛli kɛ o dantigɛli kan ninnu olu filɛ. N ka foli bɛ Mali muso n'a cɛ bɛɛ ye denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba i bɛ duguba kɔnɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka foli bɛ bɛɛ n'i y'a tile 20 ni dɔɔnin ye an ka jamana kɔni ye ko kura dɔn o ye ko kura min ye ko Ala ka kɛ don i n'ale ma sɔn a tɛ kɛ ale Ala kelen de y'a to fara an minnu sigilen bɛ yan bi k'anw k'a kɛbaga ye n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ se k'a kɛ anw bila nin na kunba fɔlɔ kun ye min an minnu ye sɔrɔsiw ye nkalon tigɛra fɛn kun t'an bolo an degunna cɛ kun t'o ko la bilen k'o bila n'an ye sɔrɔsiya farikolo bila dugu kɔnɔna ye Bamako ni Mali kun kɛra fɛn dɔ ye aw bɛɛ Mali aw bɛɛ b'o kalama o ye gɛlɛyaw kalankow fɛn caman nana don a jukɔrɔ min yɛrɛ kun tɛ jamana in danbe ye bilen jamana in dɔnna fɛn dɔw la kɔrɔlen o bɛɛ kun tununna nin bɛɛ lajɛlen faralen kɔrɔfɛ problème yɛrɛ kan an fana kɔni an tɛ sigi ten bilen an bɛ ko dɔ kɛ o ko in kɛlen o ye nin maintenant o nana ka na fara politique tension kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ politiquement a ko gɛlɛyalen don dɔɔni kuma la surunya la ni élection in kun kɛra o kun bɛ sɔn ka juguya ni cɛsɛrɛ kɛlɛ ye kow ɲagamilen don dɔ bɛ dɔ san bɛɛ ni kɔnɔta kun don bɛɛ ni hakilina kun don donc an nana ka na ye franchement n'a kun kɛra o condition na an m'a kɛ ni bisigili an m'a kɛ ni foyi ye a sababu gɛlɛnw de tun minɛnen b'an bolo k'a jira k'a fɔ tiɲɛna tiɲɛni kun b'a kɔfɛ maliden yɛrɛ kun tɔɔrɔla nin kun na ni élection kun farala o ka kuma ye mars kalo tile 22 tɛmɛnen anw y'a jira k'a fɔ an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la caman kun bɛ se ka kɛ u m'a kɛ bɛɛ ni haju don
an kɔni an y'a lamina don an y'a kɛ wa an b'an sume wale in kɛlen jamana kɔnɔna na a bɛnna mɔgɔ caman ma a tɛ ka bɛn bɛɛ ma parce que hali bɛɛ tɛ Ala fɛ a kɔni bɛnna caman ma an y'o de ye sɛbɛnninw na an y'o de ye kumakanw na an y'o de ye ci minnu sera ma an y'a fɔ min ye politique mɔgɔw ye min ye société civile mɔgɔw ye min ye an ka laadaw ye min ye diinɛ mɔgɔw ye a kɔnɔna na n ye caman ye hali ni ma bɛɛ ye n ye caman ye dɔw nana kelen kelen dɔw groupew nana to o wagati la o kelen pe de tun b'a to ne bɛ se k'a dɔn cogoya min na mun bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ mɔgɔw nin kan an ka falenniw kɛ mɔgɔw hakilina tun ye mun ye o y'a sɔrɔ ne ye comité min sigi n y'a yira k'a fɔ déjà que n'an ye wale kɛ a bɛ n'a fɔ an b'a fɔ cogoya min na prise de responsabilité a tun ka ɲi k'a fɔ an ka an tulo ma da fana an kɛrɛfɛ organisation minnu bɛ yen k'a yira k'a fɔ an k'an tulo ma jɔ olu fana na dɔɔni parce que an ka laɲini na an y'a jateminɛ u bɛna an dɛmɛ de la u bɛ hakilina min yira a bɛ taa ko dɔ de fan fɛ parce que a bɛ n'a fɔ ni tasuma b'i sigi ɲɔgɔn kan so e de bɛ don ka taa kuma fɛ donc a waati la an ko bon an k'an tulo ma jɔ olu fɛ kosɛbɛ la u bɛ min fɔ n'an y'o fara fasodenw hakilina kan o bɛ na ni nɔgɔya caman ye parce que ne min sigilen filaw kɔrɔ n tɔɲɔgɔn minnu bɛ yan n'o ye comité mɔgɔw ye ŋaniya kelen fila t'an na foyi t'an na kelen ni pe Mali fɔlɔ fila t'an na dɛ Mali fɔlɔ n bɛ segin a kan Mali fɔlɔ o misaliya kɛra o don na n'i y'a ye n jɛna nin bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ k'a fɔ ɔhɔn n'aw ko an ka taa nin sira fɛ an ka t'o fɛ siran tɛ jitoya tɛ foyi tɛ mais n y'a ye k'a fɔ Mali ka lafiya bɛ o sira de la fɔlɔ dayɛlɛli sira bɛ o de kan donc n'o de y'o dayɛlɛli n'o sira ye ne b'o acte posé hali sini Mali fɔlɔ et discussion caman kɛra kuma ɲɔgɔnyaw ni fɛnw caman kɛra kɔnɔna na mais an nana ka na bɛn mun ma a bɔr'o kalama o kɛra an y'a accord cadre min signé Kati o don na an hakili kɔni y'a ye k'a fɔ an ye fɛn min signé o bɛna kɛ dayɛlɛli sira yɛrɛ ye o bɛna kɛ ko caman daminɛli sira ye parce que fɛn dɔ bɛ fɔ k'a d'a kan an tɛ kogo in kari k'an kɔ don a la an ko kogo jɛngɛnnen an t'a kari k'an kɔ don a la n bɛ segin a kan an t'a kari k'an kɔ don a la o na kɛ sababu ye ka tagasira dɔw bila fixé déjà on peut dire par jalon mais au moins mɔgɔw n'u ɲɛsin minnu ma ka tɔgɔma an ka laɲini fɔlɔ y'o ye mais anw kelen t'o kɛ anw ni maliden bɛɛ de b'o kɛ politique ko t'o la foyi t'o la parce que an bɛ waati min na bi n b'a ɲini aw fɛ aw ka cikan lase anti politique tile la fɔlɔ o bɛ se kɔfɛ o ma se fɔlɔ mais bi jamana in mago bɛ fɛn dɔw de la politique mɔgɔ diinɛ mɔgɔ société civile mɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi gendarme police i bɛ fan o fan maliyɛn min bɛ kɛnɛma min bɛ kɔnɔna la denmisɛnnin cɛkɔrɔba bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan bi fɔlɔ ka taga sira dɔ da o kɔfɛ considération interne tɔw bɛ na maintenant o yɛrɛ la k'a fɔ an ka taa constitution fan fɛ dɔɔni min bɛ se ka na ni sababu ye jamana in yɛrɛ bɛ se ka taga sira daminɛ an kɔni an ka comité an y'a yira k'a fɔ an ye engagement min ta ni CEDEAO don accord cadre kɔnɔna na mais n jija cogoya bɛɛ la ni n ka mɔgɔw tɔgɔ la an b'a bato kelen t'a jɛ a bɛn ka ɲi anw b'a bato wa n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'o da b'a la k'i sen b'a la bɛɛ k'a bato parce que n b'o fɔ misaliyala mun de la anw jɛna ka fɛn dɔ de kɛ k'a fɔ bon d'accord an bɛ sɔn nin yɔrɔ in ma Mali ka hɛrɛ kɔsɔn sini ni dɔ fana nana n'o ko k'ale tɛ sɔn a ta ma Mali ka hɛrɛ kɔsɔn o ni anw na ni min ye jamana tiɲɛbaga b'o dɔn donc ne hakili la bɛn kɛra fɛn dɔ kan kumakan de kɛra o kan layidu kɛra o kan diɲɛ y'o mɛn diɲɛ y'o ye donc o ka bato wa a bɛ bato ni ŋaniya wɛrɛ bɛ min b'a bato baliya la a k'a bila a bɛ bato ni ŋaniya wɛrɛ tɛ min b'a bato la o k'a bila o bɛ kɛ accord cadre kɛra min kan anw b'o kɛ fo ka taa Mali datugu ma n bɛ segin a kan ni ŋaniya wɛrɛ bɛ min kɔnɔ o k'a bila kabini sisan foyi tɛ don a jukɔrɔ n bɛ layidu d'aw ma n bɛ n jija ka n seko ni damayira bɛɛ kɛ wa mɔgɔ kelen tɛ ko dilan n'i y'a mɛn comité Sanogo kelen tɛ c'est vrai ne b'a ɲɛma bi mais Sanogo bɛ bɔ yen sini ɲɛmɔgɔ wɛrɛ b'a la diɲɛlatigɛ yɛrɛ continuité an nana Mali sɔrɔ a dɔw fɔra an ɲɛ an bɛ fɔ dɔw kɔ dɔw bɛ fɔ an kɔ n'a kun fɔra ko ni dɔ taara a bɛ jɔ nkalon kuma don donc bɛɛ k'i jija maa o maa concerné bɛ nin ko in na a kɛra politique mɔgɔ a kɛra diinɛ mɔgɔ a kɛra fɛn min bɛ cadre in kɔnɔna la an k'a bato parce que aw b'a dɔn n'a ma bato o tigi de ye balawu sababu ye sinon minnu ye marifa ta ka taa mugu ci ka tila ka n'an sigi an sɔnna nin ma jamana ka hɛrɛ kɔsɔn ne hakili la sacrifice tɛ tɛmɛ o kan donc ne t'a dɔn fan wɛrɛ fɛ dɔ bɛ dɛsɛ k'o sacrifice kelen kɛ cogoya min na fanga a mana diya ye cogo cogo jamana lajɛ fɔlɔ Mali fɔlɔ an y'a dɔn k'a fɔ maliyɛn ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen a mana kɛ fan o fan fɛ ani partenaire fɛn o fɛn b'an na u bɛɛ kan ka fanga sɔrɔ joona pour que an ka kɔrɔnfɛ problème n'o min y'a la fanba ye o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na wa armée Mali min filɛ nin min ye nin wale in kɛ a fɔra ko dɔw seginna a fɔra ko dɔw nana dɔw yɛrɛ ko dɔw bolila n tɛ n da don o bɛɛ détail la tiɲɛw bɛ kɔfɛ don n'a nataw la aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ caman mɛn k'a sɔrɔ anw ma min lase aw ma mais n dalen b'a la an ɲɛ b'o mɔgɔ kelen minnu na u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kaban n tilal'o baara la u bɛ fara ɲɔgɔn kan tant k'i bɛ fini don Mali kɔnɔ tant k'i bɛ faso sara de ta k'i ye sɔrɔsi ye kɛlɛ kelen de bɛ tiɲɛ i bolo mais a bɛɛ tɛ tiɲɛ i bɛ segin ka taa nin kɔrɔnfɛ kɛlɛ kelen a bɛ kɛ n bɛ segin a kan i bɛ segin i bɛ taa a bɛ kɛ ni min banana i bɛ furakɛ cogo ɲuman na an bɛ ka yɛlɛma don o bɛɛ la dɔ tɛ taa wari minɛ bilen k'i d'a kan banabaatɔ dalen m'an bolo wari min dira ma o bɛɛ bɛna ban ni Ala ni kira sɔnna ma mais kɛlɛ in ni fini kɔni b'i la i b'a kɛ o tɛ négocier même s'il faut que ne yɛrɛ ka taa Moti n bɛ taa a bɛ kɛ je suis prêt à le faire
nya la dudi malien ma mesiga kan nin desara nga fugari ate seke desara mais nterike abeke politique ta ko la abeke nte bidon te sini non tala bina wati misro mabeke ameka CEDEAO mo ma kono CEDEAO dronte jamana wara obe fe wara obe mais anya nyinu fe nte sura sike kele sura mena jamana ngono na ma fuma ko trupo sola mo tala ni CEDEAO ndo obe formation bu jamana dafa et contexte psychologique no akina ta to amena essayer ka dafa au plus vite ameka structure be en place pour gake mais amogo be mena na amogo be demena mena ngola amogo balanta la fo dugola amogo bala alors munu sigile fle ni mo ka sira be sira jele ma fo ngana ma ko trafic sira jele mi bulu mi sira mena la c'est armée mali ma kamba sanga na fulo de la vous êtes le bienvenu à nanga bureau la mbasa parce que ndeka be fengele nga mali tikla même profiter au yoro ka nyini ngali ke ka ci kan la c'est malien bema na be mi concerné et kuma mana da bebita ta fa sura la amata rojan folo hakina jugu be ngaba ano nini klebina ni banani teke nini karata ni teke mbanyi ni befe metraga ka photo dun kana politique mo nini sura sike jera ka kola tike ibala Frasike ini politique mo be ni civil jela ka ko ke ibala benkan de kera jamana me marché kan parce que ninye cheo chesoro ki ba fe ki sendo na ka afrique c'est ka tolérance zéro be ka me ninye cheo chesoro la adunte dugona la ben be kele no kama ni cheo che ki ka nyagami tolérance zéro sera ne mo ya fati fe funa la ya fadi multipla alandi ya sa an continuer ni bara fe ay mi damne amanji jama laban no ba kono parce que de na ke malika boday here bo de ko fe an ya damne akol kadri ko na dira do ma wati mi ngona bo don o temenen ko fe mi nga ke o fana temenen ko fe o fana seben no kabla ami taka te malinga here de do sura suka toro dronte aw dronte presi dronte mais me saka kan tant que mbe ya ni position na mao ma kera kena ma kera sokoma kibe ko taka sekere kan processus changer ni sur la tolérance zéro mali te nyagami machife na ko mi nyagami ne ko membangaji ala sako sako même profiter ka tiro la se jabama na ya remarqué nga boli man tanga kuma c'est pas de kuma la mais ni mo bi bolo ka ti la c'est pas la peine ou bien aw se ka ti bi la se population manétisé donc ni yaw soro ta ka fa ba la se kunu sigile mbe an ameka bureau kono 24 heures mais be fembe me aw bo mali kono ni malien gongo ay doni mel doko ni fayna amina flata doko ni fayna amina sabata ne debe ka kuma o ye capitaine Amadou Aya Sanogo président du comité ministériel wa traité ni janguna nyogo e bian kuma na aba fo beyena maladu di mo maladu tani mo chema ministre premier mo pour les samans ma réforme mais folo ko ni au premier ministre fana ni dans les heures qui viennent neni aller à mesiga mo kuma fo ame mo dodi ali ore fana na to ko do me ma fo folo misigiludu parce que ni ma dore don ko ni clé plein na nyini ngalu kan bela somi malikola ni nyini ngali tami ngolu bembo o temele ngo fe ye comité ka fengem fo comité be a be a mo be a manga barake parce que jamana de kono folo ni ma sra fe yal no fro wera ka so ni sra si groupe ko ni yele maketa kanu genga black refere ndi de koy o mayne ibi se ka fo d'accord anga nu ye sans fait mais sra si groupe kele ka ko ke d'accord aya duma kuta ku black refere terke mawla so makra so ma jabagashi vous êtes messager mais abe bere chuka wala la comité ka vi to obey mais o tabali ni ala sona ministre sigu ni fona on verra bien toujours benga on a amba ya ke tuga mena mais ni janguna klala fona akor cadre a préciser que ama fo janguna o ama fo assemblée o ama fo fo ayira la ka fo d'accord les deux parties signataires o on est CEDEAO ananga sérieux on devait signer comme mena on blanc en place mi transition conduit ça a été très clair angala yela mawra dala c'est-à-dire avec 40 jours assurés mais ni 40 bana comité ani CEDEAO ambe signer krefe nyogon fe ka mena on yela ma ça mi tani transition maintenant capitaine ma fo mo chega ko chefie ma fonte kai ma fo karsado o ma se folo na damne soni kuma o be yele ma jona mais akor kadile mi fo avec les binani aba ke sharia konnala ni le binani bana ambe sigi sali sida o ka minan bla mimtani transition mbe dangoma ambalmau di kibaru yaw koni chikorbani musukorbau kibaru dumaunde kasabuke fevri kalo tlemgani woro kase tlemgani wolon flashu temanima dugutla wati anga jamana solla siminu nube sai be masina marala ko bingani wale kebado taru damine abe fominu mako grupo terroriste kele fanga boyna kosobe ko minu ye pavalikela nunu ye kele chene ubuluku utara utato uye janfa mugu dedo abe fominu mako engin explosif utumbla lembe mali solasi udenye chokomi amiseka familiali soro radio nyeta anga korosigi mimbe sai anga laje Amadou Gindo nanzira ka soro akase kana famia yala mudekera adonko fole no e février kalo tlemgani woro kase tlemgani shutemane ima dugutla wati bismillah karamoke ni ce ante aba
e tɔgɔ di karamɔgɔkɛ? Ne tɔgɔ ye Mamutu ka bɔ Sayi. Sayi. Awɔ. I ka baara ye jumɛn ye? Bon n bɛ baara kɛ radio la Sayi. Sayi radio. Voilà. I wele kun y'an fɛ. An y'a mɛn k'a fɔ Bajangara bingani wale min taara ka gendarmew sɛgɛrɛ. Awɔ. Ko a ɲɔgɔnna taara ka Sayi sɛgɛrɛ yala tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don. A kɛra don jumɛn ani waati jumɛn? Baara in kɔni kɛra kunasini sibiri. Ka kun kunun kari la o tɛ? Voilà. Yala a kɛra cogo di? Baara in kɔni a kɛra waati min na kɛra 1h30 tɛmɛnen misi 30. Dugutila waati. Sufɛ Ala y'a kɛ an kɔni dalen bɛ so kɔnɔ an bɛra an bɛ mugu kan mɛn. Ayiwa kɛ gendarmerie la yen sanni an ka sɔn min an yɛrɛ fɛ ko gendarme bɛ mugu cira. Mais an nana ye k'a fɔ baara in tɛ o ye. Ne ko bingannikɛlaw nalen don. Ala k'u nacogo la u tɛmɛna an ka maa dɔw yɔrɔ fɛ k'u nana ni mobili 2. Mobili 2. Awɔ ani moto. Bon u nana dugu bagien fan fɛ min u sera sokɔrɔ dugu tileben fan fɛ comme gendarmerie bɛ dugu tileben fɛ quoi. U nana don ma u sera gendarme waati u sera ma waati min na u y'u classé ɲɔgɔn mais u natɔ la mais mobili minnu u bɛ ka mobili minnu bɛɛ fari faga quoi. Ka moto ninnu fana fari faga. Bon Ala y'a kɛ u nana se min na u y'u classement kɛ sɔgi bombarder daminɛ ten. Bon gendarme fana y'u jago cogo la. U b'a ta ɲɛw ɲɛ kɔnɔ mɔsen gendarme ninnu kɔnɔ na. U ma se gendarmew la. U ma se o la fiyewu. Jogini ma kɛ? Jogini foyi kɔni ma k'an fɛ yan. Foyi ma k'an kɔni fɛ yan. Gendarmew ma jogin? Bon gendarme kɔni maa si ma jogin. Olu yɛrɛw dun ka maa jogini ma sɔrɔ yen kɔfɛ? Misali ye mun kɔni jira n'o la tuguni a bɛ ko maa min kɔni digi kɛr'u la. Digi kɛr'u la e yɛrɛ y'u ka maa joginen dɔ ye wa u y'u bɛɛ donni ka taa n'u ye de? O sɔrɔ mun fɛ u yɛrɛ jɔyɔrɔ la na a kɛra komi u ye nɔgɔ dɔ ye i n'a fɔ jori nɔw y'u nɔrɔ yen quoi. Voilà o dɔw yera yen. Dɔw yera yen nka o hakɛ ma sidɔn kɔni k'a fɔ jama hakɛ min dɔnna komi sufɛla don. U ma hakɛ min na jɔn ka la mɔgɔ m'o da dɔn. Mobili dun aw ma mobili senɔ fɛ mobili hakɛ min fana tun bɛ yen o ma da dɔn. Mobili hakɛ min n ye min fɔ n ye o mobili hakɛ de nana o de nɔ minɛna quoi. O de yera. O de nɔ minɛna ka na. O kɔni y'a ja ɲɔgɔnna ten a gɔnna u y'u yɛrɛ ta voilà. Ninnu yɛrɛ bɔra fan jɛ fɛ? Bɔra côté min fɛ u bɔra an ka dugu bagian fan fɛ. Sisan ni mɔgɔ min ko sisan ko i bɛ aw ka dugu sigi cogo fɔ i m'a fɔ ko dugu tɔgɔ de Sayi? Dugu ye Sayi de. Sayi n'i bɛ Sayi ni Bange cɛ. N'i bɛ Sayi sisan ni mɔgɔ min b'a fɛ ka Sayi yɔrɔ jate minɛ Sayi bɛ yɔrɔ jumɛn? Sayi a bɛ Masina de fɛ. A bɛ Masina de fɛ. Awɔ. Sabu n'i bɔra Masina de i bɛ taa Sayi wa i bɛ kɔn Sayi ka sɔrɔ ka se Masina? N'i bɔra Masina ka na kɔrɔn fan fɛ i bɛ tɛmɛ dugu dɔ sira kan ne kana se Sayi voilà. Gendarme kɔni ma sɔn u ka tiɲɛni kɛ yen fiyewu. Tiɲɛni foyi kɔni bɛ k'an gendarme ninnu kɔni fɛ yan tiɲɛni foyi kɔni bɛ k'u fɛ. Ninnu bolila u y'u kunda yɔrɔ min kan komi sufɛla don mɔgɔ ma aw ta sara dɔ. Voilà komi n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ ninnu kɔni u bɔra Bajɛ fɛ nka a kɛlɛ ma kɔni sira in dɔnba olu b'u cɛra quoi parce que u donna ŋɛnɛ kɔnɔ fɛ bi don an ka foro kɔnɔnaw fɛ k'u bɛrɛbɛrɛ min na fo ka na se u kɛ ayiwa baarakɛyɔrɔ ninnu ma ayiwa u ye baara ne kɛ ten mais sisan u natɔ u bɔra Sayi Bajɛ bolo de fɛ u n'a se dugu dɔrɔn u y'u sara gendarmerie bɛ ayiwa dugu tile bolo fɛ u y'u sara dɔ kana bɔ o fan fɛ se k'u dɛmɛ don o yɔrɔ o ye kɛnɛba ye don yɔrɔ b'o cogo o yɔrɔ fɛ quoi. Nka min ye bin tɛnɛndon ye yala Sayikaw hakili sigira wa an ka sɔrɔlasiw taara yen wa? Ma gɛnnikɛla wa? An ka jamana sɔrɔlasiw kɛ. An ka jamana sɔrɔlasiw wa? U ma kɛlɛ bolo wuli ka se Sayi? A sera parce que a kelen na 3 kɔnɔna na u y'aw ma gɛnni avion ye quoi. O bɛna waati o y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu taara. Mɔgɔ ninnu taara. O kɔni nana ka na yɔrɔ kɔni bɛɛ biri ka jɔ u ma mɔgɔ ninnu kɔni an t'u taara ka ban quoi. M'u ta fan dɔn. E min ye kunnafoni lasela yala Sayikaw bɛ cogo di sisan u hakili sigilen don wa lakana ko dun bɛ aw fɛ cogo di? Komi waati min na sa kɔni bɛɛ kɔni dusukun kankanlen don sisan. Maaw hakili ma sigi. Anw yɛrɛ fɛ yan bi mobili o moto disɛri a bɛɛ jɔra. A bɛɛ joli? Fo ka taa se a bɛɛ jɔ su a si tɛ boli an fɛ yan bilen mobili joli boli an fɛ yan sufɛ mobili tɛ fɛnɛ boli a si tɛ boli sufɛ bilen. A si tɛ boli sufɛ. A si tɛ boli sufɛ y'o bɛ interdit sisan kɔni waati min ka bɔ a la voilà. Komi i ye kunnafoni lasela ni maa min ɲininka sisan Sayi lahalaya la ani n'a y'a sɔrɔ k'e tun bɛ jamana faamaw sɔrɔ an kunnafoni laselaw an ka jɔda ka bon kosɛbɛ ni bilasirali kuma b'e bolo ka sin faamaw ma i bɛ mun f'u ye? K'i se faama ninnu ma ne kɔni bɛ dugawu kɛ de Ala k'o kisi ni jugu ninnu tɔɔrɔ ma. Ami. Anw min ye philosophe fɛnɛ ye an ka to kɔlɔsili kɛ n'an ye sirannama min an ka kunnafoni di teliyara quoi. Ka ɲi kosɛbɛ. Voilà o ni hakilila ye. Karamɔgɔkɛ ni ce n'i ye kibaruya sɔrɔ anw yɛrɛ b'i ka bila la Bamakɔ yan i y'a mɛn? Ayiwa n y'a faamuya. Ala ka jamana basigi. Ami. N ce marhaba. Maa ni barajan ci ma. Karamɔgɔkɛ i ni ce. N ce. E yɛrɛ tɔgɔ di? Ne tɔgɔ ye Barima Katile. Katile an ye kibaruya dɔ mɛn ka fɔ aw ka yɔrɔ la ye. Ko bingani wale dɔ taara papalikɛlaw fɛ yala i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye kibaruya in n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don wa? N bɛ se ka dɔ fɔ a la. Awɔ.
i n'a fɔ sɔgɔma fɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 waati mɔgɔ ninnu kɔnɔna na ka na dugu saba ka se ka dugu saba da don ɲɔgɔn na ma faamu mɔgɔ ninnu maajugu ninnu nana dugu saba ka n'u jɔ dugu saba ni ɲɔgɔn cɛ ka mobili marifa saba de jɔ ka dasi dugu saba ma ka o dugu saba ye dugu jumɛn ni jumɛn ye dugu saba Gomakura Jɛnɛkura ani Sigasokura dugu saba u nana marifa da jɔ olu de la u bɛ ka to ka mugu ci ka na dugu kɔnɔ k'u to dugu kɔ kan ka mugu ci dugu kɔnɔ mɔɔw la dugu kɔnɔ ji de b'u ni dugu cɛ falaba de b'u ni dugu cɛ nka u nana dɔw sennamɔgɔw kɔni y'a commencé yɛrɛ u b'a fɛ ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ nka donsow y'u kunbɛn olu ma se ka don dugu kɔnɔ cogo si la sinon ni tun da man ka yɛrɛ b'a fɛ ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ de nka u ma se ka don dugu kɔnɔ tugun a kɛra tilegan fɛ wa a kɛra sufɛ de a kɛra sɔgɔma 8h waati ka don 9h kɔnɔ a kɛra o waati yala u ka mugu ci a ye dugu ci wa a ye mɔgɔ jogin wa mɔgɔ 5 kɔni banana na mɔgɔ 2 tola la mɔgɔ 5 o banana mɔgɔ 2 o tora mugu ci na mɔgɔ 2 tola mugu ci na a bɛɛ ye dugu ninnu mɔgɔw ye wa kelen ye Sigasokura ka ye o ye Adama Male kelen o ye Jɛnɛkura ka ye o ye Siriki Kulubali mugu cilen kɔfɛ u ma don tuguni kɔni u ma don o sabu sɔrɔla mun fɛ n'o sabu sɔrɔla mun fɛ donsow de y'u gɛn wa kɔni sabu sɔrɔla donso yɛrɛ ka cɛsiri donso yɛrɛ sela k'u cɛsiri ani dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ sela k'u cɛsiri min kan ni dugawu ni sarakati o de sela ka dugu ninnu lakana ka u tanga maa ninnu tɔɔrɔ ma kosɛbɛ yala a baara in kɛlen o fɛ Mali sɔrɔdasiw nana wa a ko tɛmɛnen kɔfɛ de surasiw ka sɔrɔ ka na ko bannen kɔ pewu waati min na o de kɛla surasiw na waati ye sɔrɔdasiw yala u y'u nɔbɔ wa u danna dugu kɔnɔ u danna dugu kɔnɔ u y'u nɔbɔ u danna dugu kɔnɔ ka segin nin t'u siɲɛ fɔlɔ y'a la fɛn o fɛn bɛ kɛ fɔ a ko tɛmɛnen kɔ surasiw bɛna kɔfɛ de ka tila ka turu cɛ dɔrɔn ka segin donsow bɛ yen wa donsow taara de donsow bɛ yen mais donsow bɛ dugu kɔnɔnaw de la u bɛ ka dugu de kɔlɔsi donsow kɔni bɛ yɛrɛ ɲini de la donsow ye yɛrɛ ɲini baatɔw de u bɛ k'u de yɛrɛ ɲini sɛnɛkɛlaw n'i ko sɛnɛkɛla ma f'a ka marifa ta ka mɔgɔ kɛlɛ u bɛ se o la wa sɛnɛkɛla t'o ɲɛdɔn sɛnɛkɛlaw kɔni donsow ni kɔni sɛnɛkɛlaw de don mais n'i y'o ye u bɛ ka marifa de ta ka se ka dugu lakana de tɛ dugu ninnu na tugun sabu jamana faamaw ka mago foyi t'u la u b'a mɛn sabu an yɛrɛw da fɛ Jabali surasi kan bɛ yen kungo kɔnɔ ya kanba dɔ fana bɛ yen nka Kayi a ko daminɛ na fo bi an ma Kayi ka baara ye an ma sigi kun ye an ma nafa y'a sigi kun na. Sisan ni ne ko n bɛ ɲininka yala fo ka se kari in ma mɔgɔ ninnu bɛ yen wa u taara kudayi de sa wala u bɛ tu kɔnɔ ye. Mɔgɔ ninnu bɛ tu kɔnɔ u ma taa yɔrɔ si u bɛ kɔfɛla fɛ yen nɔ. Wala de b'a n'u cɛ u bɛ o yɔrɔ in na yen nɔ u ma taa yɔrɔ si dugu minnu b'o kɔfɛla ninnu na o bɛɛ y'u ye. U kɔni u b'o yɔrɔ ninnu na u ma taa diɲɛ yɔrɔ si. Yala dugukɔnɔmɔgɔw o y'u ye marifa sugu jumɛnw tun b'u bolo yala bolifɛnw de moto de b'u bolo wa mobiliw de b'u bolo. Mobili marifaw de b'u bolo surasiw ka mobili marifa o de b'u bolo. O de b'u bolo. Ani kalasini kɔfu olu de b'u bolo u bɛ k'o bɛ ci mɔgɔw la yan. Fo ka se karidonya in ma aw ka sigiyɔrɔ in e yɛrɛ bɛ dugu jumɛn kɔnɔ. Ne bɛ Gomakura kɔnɔ. E bɛ Gomakura de. Gomakura n'a lamini nin waati in na fo ka se kari in ma yala lakana aw kɔni hakili sigilen tɛ. Anw hakili sigilen tɛ sabu lakana t'anw fɛ an tɛ se ka taa foro la an tɛ se ka taa hali jabaforow kɔnɔ an tɛ se ka taa yen. Aw tɛ se ka taa foro la. An tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si an kɔni an bɛ duguw de kɔnɔ an bɛ yɛrɛ ɲini de la hali jabaforo muso yɛrɛ bɛ taa jabaforo la don o don musow bɛ boli ka na so marifa mankan. Yala aw ka dɔgɔjɔw bɛ kɛ cogo di maaw bɛ dɔgɔjɔ wa dɔgɔjɔw bɛ ɲini ka jɔ de. Dɔgɔjɔ o yɛrɛ ka gɛlɛn sisan sabu adamadenw mɔgɔw bɛ ka siran quoi bɛɛ sirannen de don sisan sabu lakana tɛ yen nɔ. Lakana tɛ yen. Tuma dɔw u bɛ n'u jɔ yɛrɛ ka mobili marifa ninnu ci ka na sugu kɔnɔ. U bɛ nin bɛɛ kɛ. Sisan ni mɔgɔ min ko e kɛra ni cikan b'e bolo ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ani kuma dɔ tun b'e fɛ k'a fɔ ne ka ɲininkali ma boli a kan. Ni ne ko e k'o lase sisan e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ. Sisan ne kɔni bɛ min sɔrɔ ka fɔ Mali faamaw k'u hakili to dɔgɔfiri la. Dɔgɔfiri Mali dugukolo dɔ de don. Dɔgɔfiri Mali yɔrɔ dɔ de don wa sɛnɛfɛn minnu bɛ sɔrɔ dɔgɔfiri a bɛɛ bɛ Maliyɛnw de don quoi. N'a sɔrɔ dɔgɔfiri yɛrɛ n'a sɔrɔ a bɔlen don Mali la n'a kɛmɛ cogo min n'a sɔrɔ anw feerelen don yɛrɛ ɲɛmɔgɔw k'o fana fɔ an k'an yɛrɛ ɲini. Sabu cɛ yɛrɛ ka ko daminɛ na fo
ni aw ma sécurité an fɛ yan nɔ sécurité min bɛ yen ko ni jamana ka sécurité ka ɲɛsin dɔgɔfiri yɛrɛ mun ma a sécurité tɛ yen bon ni o sécurité tɛ yen est ce que dɔgɔfiri est ce que Mali dɔ don wa o de bɛ k'an kamana gan bi kosɛbɛ kosɛbɛ. ça fait e ka ɲininkali dɔ ye ko ɲɛsin an ka faamaw ma n'a y'a sɔrɔ olu ka jate la dɔgɔfiri ye Mali yɔrɔ dɔ ye. voilà ne ka ɲininkali de b'o kan ka ɲɛsin faamaw ma. awɔ. n'a sɔrɔ min yɛrɛ don yɛrɛ u k'o de fɔ an ɲɛ an k'o de faamu. awɔ. ni an yɛrɛ bɛ min sira min minɛ an b'o minɛ ninnu bɛ ka na don o don ka na marifaw ci anw na yan nɔ faamaw ɲɛ b'a la u b'a kalama u b'u wele ka fɛn dɔ fɔ yan nka u ti na u t'a magɛn. a b'o cogo de la dɔgɔfiri tun bɛ bi a dogonda Mali yɔrɔ si n b'a fɔ a dogonda diɲɛ yɔrɔ si farafinna yɔrɔ si tɛ ko min ti dɔgɔfiri bɛɛ k'u kalama. n ce. nin dun ye sayi kibaruya ye ɲɔnɔ mara ye yɔrɔ min e ko nɔgɔya kɛra ye wa hali n'a tun y'a sɔrɔ wala hali n'a y'a sɔrɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko cɛfɔ ni kanbɛn ka marifaw bila ka bɛn ko la kabila minnu bɛ o yɔrɔ kofɔlen n'o ye fulaw ni bamananw ye sabu mɔgɔ caman marifatigi caman k'olu taara ka taa yɔrɔ caman daminɛ ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye dɔgɔfiri ye jabali sogolo gomakura kunnafoni jɔnjɔnw y'a jira k'a fɔ ko marifatigi dɔw k'olu bɛ a yɔrɔ la kɛlɛ yɛrɛ fanga bonyana nin tile damadama ninnu na ko gɛlɛyaw tan bɛ k'a yɔrɔ kofɔlen maaw sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko l'indépendant u ko ɲɔnɔ sigibaw a ko latigɛlaw a n'a maa sɔmilenw k'u ye an ka faamaw k'u ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sogolokaw ye k'a jira k'a fɔ marifatigi dɔw k'u kɛn bɛ ka u ka dagaw sigi ye hakililajiginna bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ɲɔnɔ yɔrɔ caman bɛ yen a ka ca ni kalo caman ye bi o yɔrɔw daminɛlen don min bɛ yen n'o kɛra jigilatigɛ ye o ye farabugu ye a dun fɔra k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw bɛ yen ko farabugukaw papalikɛla ninnu u kɛn bɛ ka du ka dagaw sigi ye farabugu a ka ca ni maa 3000 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ben sabu ninnu marifatigi ninnu ko olu kɔni n ye olu kɛtɔ ye ka marifa bila ko fɔ ni donsow ye marifa bila ka sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a ye faamuyali kɛ k'a fɔ minnu ko u ka kɛlɛ kun ye diinako ye tubabuw b'a fɔ minnu ma ko jihadistew u ye baara gwɛlɛn min u ye kɛlɛjugu min kɛ Bajangara n'o ye gendarmew ka dagasigiyɔrɔ 2 k'a sɔrɔ u yɛrɛw furancɛ tɛ tɛmɛ gendarmew ka dagasugu 2 u furancɛ tɛ tɛmɛ mètre 800 hakɛ kan a kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ Bajangara dun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ani Mopti cɛ o tɛ tɛmɛ kilomètre 75 kan Mali soldasiw ka dagaba bɛ n'a dun fɔra k'a fɔ kɛlɛ binnen yen ka o dugusɛjɛ de Mali soldasiw sɔrɔla ka ye kɛnɛ kan fali hakɛ min bɛ fɔ aw ye kibaruya mɛn kunnafoni jɔnjɔnw kɔni sɔrɔla k'a fɔ Mali soldasi 9 olu de sara wa maa b'a bisikiya k'a fɔ maaw joginna ka se hakɛ min ma maaw bɛ siga yala dɔ tɛna fara kan wa nin ko in kɔni a ye dadigi Mali soldasiw la furancɛ fanga min n'olu yɛrɛw ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bincogo Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in minɛli sabu ye a tun ma se wala cɛsirilen tun tɛ nin bɛɛ ye dalu ye min b'a jira k'a fɔ u yɛrɛw ka ko de b'u bolo sisan ni nin bɛɛ kɔfɛ nin waati ninnu fali bɛ ɲini ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ta ɲɔgɔnna si ye n'a yɛrɛ fɔra k'a fɔ nin bingani wale minnu kɛra nin waati la nin waati kelen de la min ye colonel Ismail Wage ye ko ale ye cɛfɔ ani kanbɛ u b'a fɔ min ma ko réconciliation malidenw yɛrɛ dama ka ji bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn u ka kun sigiyɔrɔ kɛcogo kura la min b'a to jamana in bɛ basigi ale yɛrɛ bɛ taama na an ka jamana maraduguw la kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Mopti mara yɛrɛ ye o de la sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ ko nin ye galonmajira ko ye nin ye dabaliban ko ye nin kɛlɛbolo in n'a bɛ fɔ a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'olu ye a silamɛ ni silamɛw jigiya kulu ye n'a ɲɛmɔgɔ ye anw yɛrɛw ka jamanaden dɔ n'o ye Iyad Agali ye
olu de y'a jira k'a fɔ k'olu ye nin baara in kɛ yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Bajangara ye k'a sɔrɔ laada la u ka kumaw ti kuma ten ja fila sɔrɔla kelen bamanankan ye kelen yɛrɛ ye fulakan ye olu y'a jira k'a fɔ ko Ala de y'olu dɛmɛ u ka setigiya sɔrɔ u ye minnu minɛ k'o ye an ka sɔrɔlasiw ka bolifɛn min bɛ n'a bɛ boli cɛncɛn ni bɔgɔ nɔrɔ la n'o k'a ma ko pikɔtu k'u y'o 3 minɛ wa marifa minnu bɛ yen n'o ye marifa minnu n'u bɛ kisɛ caman ci n'o ye mitrailleuse ye n'i b'a fɛ ka taa juguw daminɛ i bɛ marifa minnu i bɛ olu kɛ i ka kɛlɛminɛw ye n'a bɛ f'o ma ko fusil d'assaut ani marifakisɛw olu yɛrɛw olu da sera mɔgɔ 5 de fagali ma a bɛ se ka kɛ banabaatɔ dɔw fatura u joginen kɔfɛ Bajangara dugulenw ɲiningalen olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye kasara in fanga man bon n'i y'a ye kasara fanga bonyana nin cogo la ten a kɛra i n'a fɔ ninnu taara bin u taara sɔrɔlasiw u taara gendarmew daminɛ u ɲɛnama kolontɔ u tun t'a kalama i ko ninnu tun kɛn bɛ ka u sigi ka maa ninnu kɔnɔ wa u hakili t'a la waati min k'u taara u kɛlɛ cogo la Idugo i bɛ taa Bajangara tɛmɛsira dɔ bɛ yen ka bɔ Bankas ka se Douenza olu yɛrɛw bɛ tɛmɛ kulu dingɛw de kɔnɔ dɔngɔnɔw fanga ka bon a yɔrɔ la kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ nin kɛlɛtigɛ wale in u m'a kɛ u kunfɛ ten sabu nin kɛlɛ in kɛra waati la waati min cɛfɔ ni kan bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ ka ɲɔgɔn faamu ka kungo sigirɔ kɛlɛ minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka bila cogo min o Ismail Wage sɔrɔlasi minnu tun ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paro ale kɛra u ka dantigɛlikɛla ye ko sibiri tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 20 ma ko Ismail Wage a ye lajɛ dɔ kɛ ɲɔnɔ o lajɛ in senfɛ ko wele bilala dugulenw ani ɲɔrɔ mara kolatigɛlaw ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ o kumasegin ne y'a junjɔ na minisiri fɛ e ko a kumasegin ɲɛci sɔrɔla la wa ka dɔ bɔ fitinɛ na wa sabu dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛkɛbaaw ye olu b'u tɛ ye a kɛnɛ ka dawulo ye jumɛn ye ko farabugu tigɛlen don kabini octobre kalo tile 8 tɛmɛnen kumaw sigira siɲɛ joli kuma ninnu ma ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔ ɲiningalen ko ale ma taa ɲɔgɔn koyi sabu ɲɛci t'a la ko sabu ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo ni i n'olu ma kuma ɲɔgɔnya sigi nafa si tɛ nin ko la o de la min ye Ismail Wage mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ k'a jalaki o kuma min fɔra Ismail Wage fɛ ko minnu ye papalikɛlaw ye jamana ni olu tɛ sigi ka kuma a y'o fɔ ani Mali kunnafoni lase sɛbɛn kɛbaa dɔ ka barosigi senfɛ n'o ye Nouvel Horizon ye k'a kɛra février kalo tile 26 tɛmɛnen min ye Ismail Wage ale ni Muktar Wan da tɛ file kelen na wa sabu dɔgɔ furancɛ kelen ka kɔn ale ka kuma in ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bɛ n'o ye Muktar Wan ye ale tun y'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya ka sigi hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ o ye maa kɔrɔ gɛlɛnw ye diinɛ kɛlɛ la ko kuma ɲɔgɔnya ka sigi cogo min an bɛ faamuyali kɛ hali n'a y'a sɔrɔ maa ŋaniya jɛlenw bɛ yen minnu bɛ k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to kuma ɲɔgɔnya bɛ sigi n'a fɔ Burkina Faso y'a ta ɲɔgɔnna si kɛ n'a ɲɔgɔn lase aw ma dɔnkibaru in kɛnɛ kan bi maa minnu ye nin ŋaniya ɲuman in ta Amadu Gindo a lajɛ n'an sera ka ɲɔnɔ kibaruya lasebaa dɔ sɔrɔ lajɛ in sigira sigi cogo min minnu kɛra lajɛ in sigibaa ye minnu y'a laɲini jɔnninw don an y'a mɛn k'a fɔ kuma nin tɛnɛnpo denmisɛnw de wulila ka s'a ma ka ɲini a fɛ a ka lajɛ in a k'a lajɛ in bɛ se ka sigi cogo min komi ale tun b'a kɛnɛ kan an t'a lamɛn a ka fɛn fɔ an ye an bɛ se ka min faamu. Karamɔgɔkɛ ni ce. Nba an ce. E sigiyɔrɔ bɛn bɛ ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ ɲɔnɔ ma. Ɲɔnɔ dugu kɔnɔna. Ɲɔnɔ dugu kɔnɔna ni ɲɔnɔ n yɛrɛ n bɛ lajamu yɔrɔ n tɛ ban ɲɔnɔ n bɛ baarakɛyɔrɔ bɛɛ ɲɔnɔ ye nka n yɛrɛ lajamu yɔrɔ ye N8 Worekela. Sisan an y'a mɛn k'a fɔ ni kan bɛ minisiri min b'an fɛ yan. A tun b'aw fɛ yen yala a taakun tun kɛra mun ye a ye mun de fɔ ɲɔnɔnkaw ye. N karamɔgɔ n bɛ lamɛnbaa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo ka u fo yɔrɔ surun k'u fo yɔrɔ jan k'u fo Mali kɔnɔ k'u fo Mali kɔ kan k'u fo farafinna k'u fo farajɛla. Ɲininkali min ni bɔlen filɛ k'a kɛ na nin ye ni o de ye Mali minisiri min ɲɛsinnen don fɔ ka bɛn ani cɛfɔ ma n'o ye Ismail Wage kari don ka bɛn février kalo tile 21 ma san 2021 ni kunungo kari bɛ kɛ a kunɲɔgɔn ye ale ni i k'a dɔn k'a fɔ taamaba jɛkulu caman wulila ka bɔ Bamakɔ Segu ka na anw fɛ cɛ min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ cɛ fɔ ka bɛn kuma ye o cɛ ka bɔ fɔ kuma ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko sigida kɛlɛ nanzarakan na ni an ko communauté conflit intercommunautaire i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra o kari don tɔgɔ la minisiri ka taama bere tanen
Kamisi Nyonoma, ale ministre Ismail Wage, Kabo Bamako, Nale ministre Noé Chefo, Ani Ben ministre, Lassana Traoré, ale gouverneur Segu, So, ale ministre Koroye, au Fanasime Tamaima. Tata Blako, Oluka Nyama Bebe, Kunu Jean, au Fanatumbe, Wasa Demblo Nona Bla, ni OSNT, Jajaba, Nyonon Gaufa, ale Tumbe, Nyonon Mer Tumbe, Nyonon Commune Urbaine, au Merere, Otumbe, Abdraman Touré, Anga, Kafore Nyama Ba, Noye, Kube, ni Ango Mako, Préfet, Noye Mungro, ale Tumbe, Aywa Kadanga, Fitini Tumbe, no, Oye sous-préfet, Fatou, Madame Jassana, Fatou Daou, Nampala, ale sous-préfet Tumbe, Noye Albarkaye, Nga fo Sogolo, no, Oye Chouala, au sous-préfet, Albarka, ale Tumbe, Pala, ale Fana sous-préfet Tumbe, Togo, au sous-préfet Tumbe, commandant Djino, Mbe, Moka Famia, au commandant Djino, Kudo, Numbela Jele Tumbe, Kenekona, Katase, Komani Tanapoma, Nimbela Jele la Nincheka Foyne Nimbe Kuma, Allah Benajon Fair, Oye Nyonon Demsen, Communitan Flat Demsen, Ani Komani Tanapo, Nyonon Demson de Wula Kase, Komani Tanapoma, o Komani Tanapo, Oye Johnny, Komani Tanapo, Ale Karamogo Baye, Nga Asigoro Benendo Bamakoma, Nga Abangena Yoro Menanika Kaloni Mo Bekero ni Oye Ikado Kui, Sanan Kui. Demson de Wula Kase Amako, Aye Kele, Aye Foka Beni Chekabov, Chamake. Ayo Chamake Chendo, Yerbedo Kalama. Wa ayo o follow minge, Tara follow, Ayanga Demson Bismillah, Ayo Bismillah. Ayu fana ayu bunya ni ku karama o kofa ere ko koma segi habita demison bi ni kuli ma pe nyema wele no ka sega nyuyi wa ayake to chugola iwa be abina kunje nyono yere kono shifizo mi me nyono ye anye nyonzore kabini nege kanye kononto fo nege kanye ta aninani aiwa ikado kene ademayara wati ninka aiwa foka be nika awaleya Tama. Mesanu do yani aywa nege kayata ani nani no oye selefana kile bise wati mina oya soro ikado ka fo chefoka be ministry ani benyaya ministry ale ni ikado tabtabu plako nyema ani ikado ka fo minye ikado ka fo madana jugu ka nyema ani katase donjo ka nyema ma ani uye tonjigi ke ofisi aywa nyonye so bakono kabini nege kanye tan wati anye ministry bismillah ko fa ani ni manum bela jele nyonye fo utale benganzoro wati mina nikana kene rekono donc okuma kene rekono mamunu kuma nayi kere ma nyono meri ale bismillah like ka mo fo ni ka mo wale nyumondo ni ga kila ka tanni aywa barkada ke ka nyisi demission ni koma ni tanapoma ni wale ya menu yake koma ni tanapo yere atume kene kan wa koma ni tanapo kume kene kan ani akachila sela fana kume kene kan ana akirke ana jenyange no oye Muhammadu Buhari re ministre ni ale kiri tigala koroye pour créer korofana do ofana ode koma ni tanapo ka chila si America dandagali foli kofe kuma dira ika do ka fo anga shifin kanyema bama isaburu aye kuma ta aye folike kanyesi afalakau abalakau abalimamusu balimakau ani sigida mo balajele kana dira ka fo olu ye shifin ko mabi shuti bolo ni ka sabali ko kelenga ba nyono ntaka laje aye musali di ko dimashi ni oye kariye oye nyono aywa doadoy ako alini iko bi ni seli teme mo ni nyonche o do machine no tisoro ako misali la bi ni mo do ra nyono bi ali mobile go boli ka doafie ni ka cheki ko musawu oye kele sawobi ko kele mani anga kele dabla ko fenjama bi kele kono olu demission ngan na kele aywa Allah falawye ukana ke kele ya kimewi o de kama olu yusi o ka demission miri la utashi nika anyini ya safe mbisika aywa be ani kele ya sabati sigidala chugo mina o de kama olu wule la kase koma ni tanapomo ya jira tuguni ka foko ma de bi futi bolo ka sabali o kuma na beki ka futi bolo anga sabali
sifinakaw ka ɲɛma n'o ye Isa Bɔra ale ka kuma kɔfɛ ayiwa an ka Segu marabolo ɲɛmaaba Lasana Tarawele ale fana y'a ka laseliw kɛ ni k'a jira k'a fɔ a nisɔndiyara nin ko la a bɛ bonya a bɛ foli ni tanu ni karama kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn minnu sen y'u se kɛnɛ kɔnɔ fɛn min b'u natɔla sɔrɔ o ka n'u tatɔla sɔrɔ sabu ale nisɔndiyara k'a ye ko fɛn de bɔra olu la k'a ye ko nin de ye denmisɛnw ye olu de sera ka nin hakili sɔrɔ ka nin ko labɛn ni ka se maa fana ma komi ni a fa tɛ ɲɔnɔ ya a ba tɛ ɲɔnɔ a so tɛ ɲɔnɔ ye nka a y'a kɛ ko faso ko a y'a kɛ ko denmisɛnw wulila ka se a ma ale nisɔndiyara ale sewara ayiwa foyi t'ale fɛ ka foli kɛ kuma caman wɛrɛ t'a bolo a b'a fɔ kuma min n'a bɛ fɔ ala k'a sabati ala k'a kɛ barika ye ala k'a kɛ a banni ye ko ala ka jamana basigi sabu don min na a fɔra k'ale kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Segu marabolo ɲɛmaaba ye n'o ye gouverneur ye ale bɛna don min na k'a bɛna a bolo a bɛna baara ta ale ma a ka doni foni ale sinna ɲɔnɔ ma sabu k'a fɔ ko mankan de bɛ ɲɔnɔ wa ɲɔnɔ guwan de don wa a nana sɔrɔ ko a bɛ fɔ cogo min na a ka jugu o ye nka ni ayiwa denmisɛnw n'o olu fana ye maa sɔrɔ o la ni ka se ka nin kuma fɔ foli ni tanu don ka ɲɛsin o ma ale b'a fɔ ale lafiyara sabu ɲɔnɔ ni dugu jɛra ale ma telefɔni kan mɛn ka bɔ yen fan fɛ ɲɔnɔya b'a fɛ ale b'a fɔ ko alhamdulilayi n'o tɛ ale b'a jaabi kan nka ni fɛn sɔrɔla nin na ko nin o y'a fura ye ko ala k'o k'a fura Lasana n'o o ye marabolo ɲɛmaaba ye gouverneur ye ale ka laseli kɔfɛ min ye an ka bamanan laadala cɛfini tabaw ye n'o o ye donsolakaw ye ɲɛma Amadu Ɲazɔn ale ye kuma ta a ye foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a y'a jira k'a fɔ fini min bɛ olu la a fini a nɔgɔlen don a fini man di olu nɔgɔlen don olu man di a ko kɛlɛ ye fila ye falatɔ fala filiyatɔ a ye ayiwa o fɔ a ka kuma kɔnɔna na nka janni o bɛɛ ko a ko mɔgɔ yɛrɛ i bɛ kɛ i yɛrɛ de ye fɔlɔ f'i k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ k'i k'a dɔn ko e ye jɔn ye o kɔfɛ i bɛ kɛ silamɛ ye i bɛ kɛ hɔrɔn ye i bɛ to i ka kumakan kɔ a ye kanɲɛ 3 di donsow ma ko donsow k'a ye mugu da donsow a ye mugu da donsow a ye mugu da tɛ ko nka faamaw an b'aw bolo wa anw ye mugu bila de anw ta baara a ko ayiwa olu b'u yɛrɛ ɲini de ye olu bila nin bɛɛ la ani faso lakanani ani u yɛrɛ lakana n'o tɛ fini min b'u la a fini a kasa bɔnbɛn n'u gɛrɛla maa ma n'a fɔ k'u kasa bɔnbɛn n'o tɛ basanjɛ don ka d'u ye karavati siri ka di olu ye u yɛrɛ k'u cɛsiri finiw na n'o o ye nanzara finiw ye a ka d'u ye kosɛbɛ ko ka jɛ ka d'u ye nka olu filɛ bi olu mana gɛrɛ mɔgɔw mana ni n'u minɛ i na daji sɛ mun y'a se olu kɛlɛ don olu diɲɛna olu ye mugu bila a ko kɛrɛnkɛrɛn ma bɛ tora donso ni bolo turunba aw kan k'a bɛ danna walew kɛ a bɛ dandɛmɛ walew kɛ an bɛ kuma na aw ye a ye mugu da a bɛ sira tigɛli min kɛ mɔgɔ la a ye sira tigɛli jɔ a y'a dabila pewu ko nka faamaw anw ye marifa minnu sɔrɔ palon balo la wa an b'u tunu palon balo la an ka da kelen min bɛ k'an bolo n'o o ye marifa da kelen min nasasi ye an bɛ taa an ka kungo yaala la an bɛ sira fɛn fɛn ye kungo kɔnɔ o la o ye zoforow ye nka ni maa ko zoforow kɔfɛ maa de ko ayiwa an t'an ka sogo fa an da b'a n'o cɛ wa anw ye mugu da bi an y'a da sini an tɛna mugu wuli karamɔgɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen la nin bɛɛ kuma bɛ yen nɛgɛ kaɲɛ 9 kaɲɛ 10 waati an bɛ cɛ fɔ an bɛ bɛn ani kelenya kuma ɲinina ka kɛlɛ sira sali ɲinina ka banni ɲini dugu dɔ bɛ n'i bɛ taa jabali u b'a wele ko morobo kibiri wɛrɛ wa maa danajugu taara bin kamele dɔ kan k'a ka moto tile d'u ma a ko a tɛ moto tile di min ye sɔrɔsi marifa ye u b'o bolo u y'o ci kamele la k'a jigi u y'a ta ka na fɛn la. anw yɛrɛ ye kibaruyaw sɔrɔ ka jira k'a fɔ ko dɔgɔ feere kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen ko bamanji wale kɛba ninnu taara o dugu 3 daminɛ ko ji de tun b'olu dugu cɛ k'u ye mugu ci u la maaw jogin e y'o kibaruya mɛn wa? I y'o kibaruya mɛn. N'a fɔra k'a fɔ minisiri bɔra ye dɔgɔkun min o dɔgɔkun kun n'a fɔra k'a fɔ ni wale ninnu kɛra o tuma minnu bɛ yen n'olu ye banbanciw ye k'u nana ni diinɛ kɛlɛ ye yala olu tun tɛ kɛnɛ kan wa? Olu tun bɛ kɛnɛ kan ka na sigaw la. Kuma jumɛn fɔra olu fɛ? Ayiwa kuma kɔni min jira na i k'a dɔn k'a fɔ maa min kumana maa danajugu nɔ na o kɛra tabu filako ɲɛmaa de ye. Yala u bɛ se ka kuma banbanciw tɔgɔ la cogo di? Maa b'i yɛrɛ ɲininka o de la. E m'a fɔ ko donsow ka ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen wa? Donsow ka ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen. Donsow ni minnu bɛ kɛlɛ wala minnu ka wale y'a to donsow ye marifa ta
olu ka maashi tun tɛ kɛnɛ kan amayi b'a fɔ cogo di a kun bɛ kɛnɛ kan u bɛ kɛnɛ kan anw yɛrɛ minnu ye lakalita ɲininaw ye anw yɛrɛ minnu b'u dɔn an b'u dɔn donsow b'u dɔn mais ko bɛɛ ka bila ko si tɛ ɲɛfɔ an ka nin bɛɛ tɛmɛ an ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an den ɲini ka kɛlɛ si sanfɛ yala o tuma olu ma kuma wa e m'a fɔ ko capital ɲɛmɔgɔw de kumana nka kɛlɛkɛla minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka marifa ta diinɛ ko la yala olu ka maashi tun tɛ yen u si ma kuma o ma kuma e mun na nka de don ngɔri de b'o yɔrɔ la yala bɛn bɛ se ka kɛ cogo di donsow ko u ka mɔgɔw ka marifa bila u y'a fɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ n'u ye mugu ci sabu an ye dɔ wele sisan ko ɲininka o ko ma ko dɔgɔ feere lamini dugu 3 bɛ yen k'u taara mugu ci o yɔrɔw la o kɛlɛ bɛ ban cogo di yan'an ka taa o bɛɛ la ye n ko o don kelen la ne m'o de f'i ɲɛna maa danajugu ye taara kamalen nɔfɛ o yɔrɔ bɛɛ la sɔrɔsi marifa b'u bolo an b'o bɛɛ la o maa danajugu kelen o minnu ye diinɛ dantɛmɛ wale mɔgɔw k'o bɛ diinɛ taama sira kɛ olu de ye mobili u ye fulaw de escorter ka bɔ kungo kɔnɔ ka na tɔnsigi la u jɔ bɛ Bamada dugu dɔ bɛ yɛrɛdɔn sɔngɔnɔ kubili fɛ ko Bamada u jɔ bɛ ka fulaw kɔnɔ an y'o kibaruya sɔrɔ an bɛ kɛnɛ kɔnɔ waati min sisan an b'a kɛ cogo min komi e tun bɛ yen e kɛra anw ɲɛ n'an tulo ye yala minisiri ka dantigɛliw la minisiri kumana wa minisiri kumana n'o ye Ismail Wage a ye mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnma Ismail Wage ale ye min fɔ a y'a jira a sinzira donsow ka kuma kan a ko donsow ye min fɔ a diyar'u ye a bonyana ma a diyar'u ye kojugu nka yan'a bɛ kuma ta a kumara ni yamaruya n'o ye président de la transition Bada o ka yamaruya ye ka kuma n'o ka danga ye Safe o de y'ale ci sa kɛ ani colonel Asimi Goita kumana n'o ka yamaruya ye k'a jira k'a fɔ kuma fɛn fɛn fɔra kuma in kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen mɛn na Ala sɔnna ma a bɛ se n'a y'a ka ɲɛmɔgɔw wa a bɛ taa ɲɛfɔli kɛ a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma sisan ɲininkali laban min bɛ n fɛ e tun b'a kɛnɛ kan i ye bɛɛ lamɛn nka hali bi i sigilen don ɲɔnɔ min ye Bamanci walew ye an ye dɔ wele sisan o y'a jira n na k'a fɔ dɔgɔfiri masurunyana ko hali bi kɛlɛw bɛ sen na e kunnafoni lasela ye ni maa min y'i ɲininka nin barosigi in kɔfɛ ko hali bi muguci bɛ yen o dun sabu dun ye jumɛn ye ani ka kuma laban ye jumɛn ye ni maa min ye ne ɲininka hali bi ko kumanasigi in kɛra debi kumanasigi in don yanni kuma jan kunnafoni dina kuma dɔw ma y'i da fɛn dɔw kɛlɛ fana ma y'i da nka ni minnu ka surun ɲɔgɔn olu bɛ se ka n zere an y'a jir'u la k'a fɔ n ko nin tɛ fura ye sabu n'an n'a mɛn banni na fɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen maaw bɛɛ de bɛ sigi kɛnɛ kɔnɔ k'aw ɲɛ jira ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn ye n k'o ye fura dɔ ye. Donsow de la k'o fɔ n ye ko n'u taara kumasigi la ko olu kɔni b'i wele nka u ni maa minnu bɛ kɛlɛ la kungo kɔnɔ n'o ye diinɛ marifatigiw ye k'o si tɛ ye kɛnɛ kan yala kuma bɛ se ka fɔ ka bɛn cogo di o sira kan. Gɛlɛyaba de b'o o la n y'o fɔ dɔw ɲɛna dɔw ko ko aw fana y'o kuma fɔ ko aw minnu b'aw yɛrɛ kɛ n ko non ɲɛ bilenmatina kɔgɔma dɔn tulu fogolen ye min sanfɛ y'o dɔn n ko nin t'a solution n ko mɛ n'an tɛ dɔgɔkun sɔrɔ n'an bɛ mankan wɛrɛ mɛn n ko nin tɛ bolodimi in fura ye n ko nka ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de kunjɛ la n y'a yir'o la o filanan kɔfɛ tuguni min bɛ min fɔ an b'o la n y'o de f'i ɲɛna ntɛnɛn don dɔgɔfiri y'a daminɛ tun k'a daminɛ maa bɛɛ y'i yɛrɛ ɲininka ko nin bɛ kɛ cogo di nin bɛ kɛ cogo di n ko awɔ a kɛra dɛ an b'o la tile 6nan ka bɛn jumadon ma min bɛnna jumadon i k'a dɔn dugu 3 bɛ dɔgɔfiri olu fana kɛra tan nin cogo kelen la fo ka ayiwa maa 2 bɔ na ni na ka maa 5 jɔ. An ye yen ka wele sisan u y'o fɔ an ye o. Ayiwa yɔrɔ y'o ye ne karamɔgɔ nka ni nana komi n'i ma baara o baara i b'a daminɛ a fitinin ka taa se a kumaba ma fɔlɔ anw ma jo a baara la nka nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'an ye synthèse k'a la a bɛ taa fɛn min f'i ɲɛna maa yɛrɛ b'i yɛrɛ faamu. Mɔgɔ kɔni bɛ se ka foli kɛ ka ɲɛsin koma ni tanapo ma kɛrɛnkɛrɛn na a y'a seko kɛ hali denmisɛn minnu ye wele kɛ k'a fɔ ko sigi ka fɔ ka kɛ olu y'u seko kɛ nka maa minnu bɛ se ka marifatigi minnu k'u ka kɛlɛ kun ye diinɛ ko ye mɔgɔ minnu bɛ se k'olu wele ka na kɛnɛ kan olu de b'u jɔyɔrɔ fa minisiri tun ka kan k'a fɔ hali bi jama ma dafa sabu donsow ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan nka minnu bɛ kungo kɔnɔ n'u ko bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la olu fana tun ka cidenw tun ka kan ka ye kɛnɛ kan u fana ka a lajɛ kɛlɛ in bɛ se ka bila cogo min ne bɛ bila ci min na
n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'o mɔgɔ sɔrɔ wali u ka ciden sɔrɔ u fana k'u hakilinata di olu fɛla ye cogo di muguci bɛ se ka jɔ ɲɔnɔ mara la sabu capital pugulaku in bɛ u tɔgɔ bɛ fɔ tuma caman ni degun taara ka fulaw sɛgɛrɛ de olu b'u kanbɔ nka minnu bɛ yen n'olu marifa bɛ olu bolo n'u k'u ka kɛlɛ kun ye diinɛ ye yala jɔn bɛ se k'olu sama ka na kɛnɛ kan kuma ka kɛ u yɛrɛ k'u fɛla fɔ marifa cili bɛ jɔ donsow y'u ta fɔ nka olu tɔ minnu bɛ yen u m'u ta fɔ fo dabali n'o fɛɛrɛ de bɛ sɔrɔ n'i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ɲɔnɔ mara la min bɛ se ka kuma olu tɔgɔ la an ka se k'olu ka kibaruya sɔrɔ k'a da jamanadenw tulo kan ne hakili la nin ko in a balanyɔrɔ ye o yɔrɔ de ye e ka kuma laban ye jumɛn ye yan'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. kuma laban na ne bɛ min fɛ ani n ka kuma laban ye min ye maa dɔgɔya kɛ n'a digira maa min na n bɛ yafa deli kɛ o tigi bolo faso jɔ dɔw parce que an bɛɛ bɛ faso in de nɔfɛ e b'a la bi ni kɔrɔ m'i bɔ a la ala k'an ni saya cɛ jan o de b'an bɔ a la ni mali in sumana bi an bɛɛ ka hɛrɛ de don nka n y'a jateminɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ɲɛmaaw tɛ ka fɛn dɔ de fɔ an ɲɛna u bɛ kɔmɔ dɔ de kunna u y'an biri kɔmɔ dɔ la an ma kɔmɔ in sɔn k'a fɔ an ye ayiwa i b'a jateminɛ an ka wolomasiri taba minnu bɛ terrain kan tiɲɛ tɛ ka yira u la anw yɛrɛ minnu ye jamana kɔnɔdenw ye n'an sigin bɛ k'u filɛ tiɲɛ tɛ ka fɔ balan kɛnɛ kan balanden bɛɛ ti fɔ nka ni balanden caman fɔra mɔɔw bɛ dɔn a la nka n'i ye den kelen ni saba fɔ ko mɔɔw ka dɔn a dɔnni bɛ gɛlɛya dɔw bolo balan dɔnsen ka ca ala bi a dɔnkili daba yɛrɛ kamana gan balan yɛrɛ dɔnkili daba ye anw kunnafonidilaw de ye sabu anw b'an yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la i bɛna nin kunnafoni in di cogo di i bɛ nin lase cogo di i bɛna mun de fɔ a la est ce que a tɛna fɔ ko fɛn dɔ dir'i yɛrɛ ma k'i ka nin kɔ k'o k'a sɔrɔ o tɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a ɲɛdɔn an bɛ min fɔ a fɔra ko fanga dir'aw ma an b'a dɔn fɛn min tiɲɛna depuis yɔrɔ jan a dilanli ka gɛlɛn nka aw minnu bolo b'a la a ye walawalali kɛ maaw ye taasira ye min ye nasira ye min ye nin tɔnsigi yɛrɛ kɔfɛ ni ayiwa kununko dimanche bɛ k'a tile 8 ye n bɛna min f'i ɲɛna yɔrɔ n'a lamini bɛɛ réseau ma ɲi gɛlɛyaba de b'an ka kunnafoni yɛrɛ cari cogo la bi donc an tɛ ka foyi de faamuya nin misi la ni fura de bɛ sɔrɔ nin ko in na hali bi ala kana ni sababu ɲuman ye k'a di an ma i b'i cɛsiri nka ala sɔnna ma minnu ma ye kɛnɛ kan wala u tun bɛ kɛnɛ kan u ma kuma fo olu fana fɛla de k'a lamɛn aw minnu ko a ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la yala aw bɛna muguci jɔ ni dalu jumɛn ye ni nin mun de kɛra aw bɛ muguci jɔ ne hakili la n'o fana lamɛnna bɛn kɛr'o kan layidu taara bɛɛ bɛ ɲɔgɔn lajɛ sa kɛ ni nin bɛɛ kɔfɛ ni minnu kɛra muguciba ye olu de tiɲɛnikɛlaw ye nka donsow bɛ t'u sigi maa bɛ t'u sigi k'ale bɛ kuma fulaw tɔgɔ la wala olu bɛ kuma fulaw tɔgɔ la faamaw bɛ kuma nka fantanw in fɛ minnu ye minnu muguciba ye diinɛ ko la olu ka kumakan ti mɛn o kɛlɛ bancogo b'o la wa. bancogo t'o la karamɔgɔ bɛ min fara ka kɛ. awɔ. u bɛ min fɔ ko sigiɲɔgɔn kɛlɛ ko conflit intercommunautaire. ne ma sɔn a kuma ma. sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kɛlɛ. wala ma sɔn a ma bi ma sɔn a ma sini o ye ko dɔ de dabiritɔla ye mɔɔw la o. an ka ɲɛɲini. e fana ye kunnafoni lasela ye komi ninnu ma sɔn ka kuma kɛnɛ kan. ni maa bɛ se k'a sɔrɔ hali ni e tɛ se k'u ɲininka. i bɛ o nimoro dɔ di ne ma ne k'u ɲininka u yɛrɛ ka fɛn fɔ sa an k'o mɛn mun de bɛna kɛ mugu cili bi jɔ olu fana fɛ n'u y'o fɔ ni jamanadenw y'o mɛn sabu jamana de y'a jira ko ka kuma bɛɛ fɛ maloya ko t'a la min ye Amadu Kufa ye n'a bɛ se ka sɔrɔ ka kuma ne ko ni mun de kɛra e bɛ mugu cili jɔ i y'a da gala i ni nɔfɛ mɔw ni an ni faso sigira ka kuma aw ka fɛla ye jumɛn ye n'o kɛra mugu cili bi jɔ n'o kɛra kaban e yɛrɛ m'a fɔ k'u ko donsow ka marifa bila wa n'u ko donsow ka marifa bila ni fan dɔ in fɛ ni marifa ma bila fo marifa na bila a tɛ bila hali sini i y'a mɛn kɔni k'a fɔ ko Bajangara ko an ka gendarme minnu bɛ yen k'u taara mugu ci olu la i m'o mɛn wa. n y'o mɛn. i y'o mɛn yɔrɔ o furancɛ ma janya. o ma janya. ni kumaɲɔgɔnya kɛra kaban ne hakili la mugu bɛn bi k'a kan de ko an bɛɛ ka mugu cili jɔ de kalo 1 kalo 2 an ka ɲɔgɔn faamu. karamɔgɔkɛ i ni ce. an balimaw an ka bi ntɛnɛndonya dɔn kibaru baaraw ma nɔgɔya an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ wa an y'an seko kɛ koyi kunnafoniw tun bɛ cogo min n'an ko k'an b'a kɛ kɛcogo dɔ la a baaraw bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka ne hakili la maa minnu tun bɛ yan n'o ye Amadu Gindo ani Abilayi Kanta ye ani Pujugu ye ani ne yɛrɛ Jose fɛn fɔra aw ye fɛn min faamu lakana sabati baliya ko la bɛnbaliya ko la malidenw ni ɲɔgɔn cɛ y'aw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala